Dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinamo Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sita kan numéro flani wari ci wari sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ btp de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ edm mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye edmsa ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrikiw fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ fatu ni isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ edmsa ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence edmsa mun ka surun aw la filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni su an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye juma su ye maa dɔw tɛ ale faamu kosɛbɛ n'an ko bi ye juma su ye maa caman t'a faamu keba parce que a bɛ k'olu ɲɛna dɔrɔn n'i ko juma su olu bɛ ɲinɛ ko bi ye alamisa fana ye jatew la bi de ye juma su ye Falaye Keyita bɛ yan Keba Jalo fana bɛ yan ka fara ne yɛrɛ kan min ye Vamara Berete a yɛrɛ maaw bɛ ka to ka ɲininkali kɛ sisan dɛ a ka digitɛri in a kuma bɛ ka caya dɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma bi ko k'a daminɛ juye kalo tile 8 na o ye Asimi ka san 5 baara daminɛlen ka kɛ ni sariti ale falenni ye
mun bɛ charte kura in kɔnɔ an na an da don o la. Premier ministre ale ye maa jɛkulu 2 bisimila au conseil de collectivité maaw olu nana laɲini kɛ. Jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'o ye jo sariya lakɔlɔsiba jɛrɛjɛkulu ye an ka jamana kɔnɔ CNDH u y'olu fana bisimila. Ayiwa fala ye k'an ka balɔntana musomaninw k'u ma se ka taa dɛ. K'an ka mɔgɔ y'a datugu la k'a da jaba la k'u ma se ka taa coupe du monde kɛnɛ kan dɛ. Tchèquekaw ko k'u tɛ visa di dɛ. FIFA yɛrɛ balɔntan ta basket ta in tɔgɔ ye di FIBA olu yɛrɛ y'u sen don k'u bolo don ko k'u t'a di dɛ. K'u t'a di bi u t'a di sini. Espagne kun ɲɛna an ma k'a fɔ ko an bɛ se ka t'olu fɛ yen olu bɛ bila an ɲɛ pour que ka se k'a ko ɲɛnabɔ nka o bɛɛ la u ma sɔn. Balɔntan ani farikolo ɲɛnajɛ ni diɲɛ kɛlɛbaw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Mali n'i y'ale jateminɛ ko ale ni Irisi ka di Tchèquew ni fɛn tɔw olu ye OTAN maaw ye fala ye nka u kan ka seko ni dɔnko ni farikolo ɲɛnajɛ ni sewakow k'olu sen bɔ u ka politiki ko kɛlɛ la parce que olu ni olu tɛ taa ɲɔgɔn fɛ cogoya si la. Donc an nana dɔ fɔ o la. Denmisɛnnin dɔw fana bɛ Sabalibugukaw fɛ yen olu b'a fɛ ka Sala Babi ale tɔgɔla kɛnɛ sigi bi su in na sa Malikura taasira la an bɛna na mun yira maaw la o ye Ablaye Diop ka laseli ye. Diop ale ye fɛn caman fɔ minisiri min bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna o ye minisiri ye ale ye. Fala ye an y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna cogo min su in na min ye baabu ye a fanba bɛna tali kɛ min na o ye charte ko ye. Charte ale sɛbɛn n'o ye sariyakisɛ in sa fu 29 ka bɛn juillet kalo tile 8 ma n'o bɛ tali kɛ charte transition charte ale yɛlɛmali ko la sa o baaraw kɛra. CNT kabini juillet kalo tile 3 ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sɛbɛn in ye yɛlɛmaw bɛ se ka don a kɔnɔ. Jamanakuntigi a bɛ fɔ masa ko k'a lakodɔn n'o ye promulgueli ye ale ye o kɛ ka ɲɛsin CNT ka baara tɛmɛlen kɔfɛ masa o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye sɛbɛn in ye a baara kan ka kɛ a promulgueli o kɔfɛ. Promulgueli in sa n'o o ye ka sɔn nka k'a ma k'a fɔ ko ka baara kɛ n'a ye o bɛ tali kɛ mun na sa o ye a siginiden fɔlɔ ye. Siginiden fɔlɔ n'o ye article 1 ye o ko sa ko a ɲɛbila kuma n'o ye préambule ye o bɛ ɲɛfɔli minnu kɛ o de ye nin ye. Mali jamanadenw u bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ni wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ kɛ sa yɛlɛma min bɛ se ka kɛ ka kɛ n'an ka maraboloko ta nasira ye min ye an ka tabiyaw n'an ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛsin an ka tabiyaw n'an ka taabolo n'an ka malidenya bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko ka jateminɛ kɛ fana k'a yira sa k'a fɔ ko min ye malidenw ye u kɛlen don k'u sinsin furancɛla fanga yɛrɛ ye sariya suma min sigi n'o sigira sen kan juillet kalo tile 22 san 2023 ko ka kɛ ni an ka bɛɛ ya hukumu kɔnɔna ye ani an ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya ko hukumu kɔnɔna ye ka kɛɲɛ fana waleya minnu kɛra utu kalo ale tile 18 n'o y'a to Ibrahim Boubacar Keita ale ye walan sɛmɛ jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ale ye walan sɛmɛ ko minnu bɔra o la n'o kɛra an ka wasabulon Assemblée nationale cili ye gouvernement k'o fana ma olu fana ka walan sɛmɛ ko n'i y'o ko jateminɛ ka kɛ n'an ka jamana yɛrɛ lakanabaliya min tun b'a kɔnɔ majɛ minnu tun bɛ yaasa wolomasiri tabaw ka se k'u ka baara kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na ka ɲɛsin degunba minnu ma min ye minɛnw ka ɲini ka di olu ma olu ka se ka o baara ninnu kɛ wolomasiri tabaw ka se ka wuli ka jɔ kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'an ka finitigilakaw ko n'i y'o ko jateminɛ ka jateminɛ wɛrɛ fana kɛ tuguni k'a yira sa k'a fɔ waleya minnu kɛra ka na ni jamana basigili ye ka se ka dɔ fara o kan ko n'i y'o jateminɛ ani yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min na ka damakɛnya bɛɛ lajɛlen ye ko n'i ye jateminɛw fana kɛ ka ɲɛsin assise nationale ale ye laɲini minnu kɛ k'a daminɛ sa décembre kalo tile 27 28 29 ani 30 la san 2021 o ye laɲini minnu kɛ ko n'u ye jateminɛ fana kɛ sa k'a yira k'a fɔ sa ko basigi ni lafiya nali la baarakɛlaw olu sɔnna k'u bolo kɔni jigi ka ɲininiw k'olu dabila yaasa jamana bɛ se ka yɛlɛmaba minnu kɛ olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ko n'i ye jateminɛ fana kɛ jamanadenw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ olu nana jɛrɛ min kɛ Bamako avril kalo tile 28 ana 29 Bamako yan o senfɛ fana min ye o kuncɛliw baaraw bɛɛ lajɛlen senfɛ olu fana ye laɲini belebelebaw kɛ laɲini minnu bɛ tali kɛ assise nationale ale laɲiniw la kurakurayali la ko la sa ko min ye furancɛla fanga yɛrɛ sinsinnen don sariya min kan n'o o ye charte ye ko ale kɔni nin waati in na sa ale bɛna an ka sariya sunba k'o tɔ dafa sariya sunba min n'o sigira sen kan juillet kalo tile 22 san 2023
u y'a yira sa k'a fɔ ko yɛlɛmabaw kɔni bɛna tali kɛ min na n'o ye sariti kura in ale siginiden filanan bɛ ɲɛfɔ kɛ o la min ye siginiden fɔlɔ siginiden filanan naaninan duurunan kɔnɔntɔnnan 11 13 22 25 26 n'o ye sariti kɔrɔ ye ko olu bɛna bayɛlɛma ka kɛ kurakuraw ye sariti a siginiden kura bɛna mun fɔ ka kɛ ni anw yɛrɛ ka tabiya n'an ka taabolow ye ka kɛ n'an ka sariya sunba ye n'o ye san 2023 juillet kalo tile 22 o sariya sunba ye ka kɛ ni Mali yɛrɛ a ka bɛɛ n'a ka ko bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa ka se ka furancɛla fanga k'ale sinsin ko jamana faso kanuni faso yɛrɛ dafali min ye hɔrɔnya ni danbe o ka kɛ maa la yaasa sa ka se ka min ye baara kɛ misali ka se k'o kɛ baara mun fana n'o bɛ sigi sen kan k'o kɛ i seko ni damayira la kɔmasegi o ka se ka kɛ jamanadenw ye basigi ni ɲɔgɔn faamuya ale ni fasodenw kalanko ɲuman fasoden ɲumanya waleyaw la min ye bolo di ɲɔgɔn ma yafa ɲɔgɔn ma ka se ka bɛn kɛ ka baara kɛ ka se ka baara fana kɛ k'a sɔrɔ i ma fanbɔ fan na jɛya ni tilennenya ni sariya ale ni maa si kana fisaya ni maa ye ko hukumu kɔnɔna na bɛn ni kelenya hakilina ɲuman min bɛ se ka na mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan min ye jamanadenw ka se ka yafa ɲɔgɔn ma k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko hukumu kɔnɔna na sariyaden fɔlɔ in ale bɛ tali kɛ o kumaw kan min ye siginiden filanan kura ye o y'a yira sa k'a fɔ min ye furancɛla fanga yɛrɛ ye a sariti a bɛna tali kɛ mun ni mun na a kan ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin mun ni mun ma o de filɛ nin ye basigi k'o lana wolomasiri taba olu ka wuli ka jɔ kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen basigi ka na min ye jamana yɛrɛ ye a ka se ka fɛɛrɛ ni dabaliw sɔrɔ malidenw olu ka se ka yɛlɛmaliba minnu fɔra k'olu sigi sen kan mara kɛcogo ɲuman ka se k'o sigi sen kan kalanko k'ale falen ka kalanko taabolo sira fɛ min ye basigi ni lafiya ye sa baarakɛlaw ka gun kan ka se k'o sigi sen kan yɛlɛma minnu bɛ politiki ko ta na sira fɛ calatigɛ jɛkulu ka taa se kalata ma mara kama bɔli ko olu bɛɛ lajɛlen laɲini min ye ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan asisi ale ye laɲini minnu kɛ n'o kan ka na ni yɛlɛmaliba ye k'olu fana sigi sen kan fɛɛrɛ ka sigi sen kan fana min ye laɲini minnu kɛra consultation jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ sa k'o fana lawaleya ka fara asisi taw kan ka kɛ ni parti politigiw olu ka hakɛw ye min ye kalata bɛɛ lajɛlen n'o ye kalata ye k'o sigi an ka jamana kɔnɔ siginiden filanan kura in ale ye o de laɲini furancɛla fanga ale ɲɛmaw fɛ siginiden naaninan kura o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye ale kan k'i janto sariya sunba o labatoli la ani sariti min ye jamanakuntigi ye sa ale kɔni min nana sigi jamana kunna san 5 a bɛ se ka kurakuraya nka n'a yira k'a fɔ ko basigi nana sa min ye baara in ye a bɛ dan sira la u y'a yira sa k'a fɔ kɔni a kɔni bɛ se ka lakurakuraya waati bɛɛ kuma bɛɛ yaasa ka se k'a to fo basigi ni lafiya ka na nka n'a yira fana k'a fɔ ko basigi ni lafiya nana jamana kɔnɔna na min ye kalataw ye k'o ka labɛn yaasa furancɛla fanga ale ka se ka baara kan ka se ka jɔ siginiden 5nan min bɛ sariti kura in kɔnɔna na sa o y'a yira sa k'a fɔ ko jamanakuntigi furancɛla jamanakuntigi a ka baaraw kan ka kɛ mun ye sariti ka kɛ ni o ye ale ni constitution min sigira sen kan n'o ye sariya sunba kura ye san 2023 juillet kalo tile 22 ko o bɛ mun ni mun de laɲini nin waati in na sa min ye jamanakuntigi ye a ka fangaw n'a ka taabolo n'a ka fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ sa i n'a fɔ sariya sunba kura min sigira sen kan juillet kalo tile 22 san 2023 o bɛ min fɔ jamanakuntigi ka taabolo n'a ka baara kɛcogo bɛ tali kɛ o la furancɛla fanga ɲɛma ko min ye kalata ye n'o kɛra furancɛla fanga bannen kɔfɛ a bɛ se k'i kanbɔ a kalata bɛɛ lajɛlen na n'o ye jamanakuntigi kalata ye wasaden kalata ka taa se maire kalata ma ko a bɛ se ka o kɛ ni furancɛla fanga ale banna siginiden 11nan kura y'a yira sa k'a fɔ ko min ye gouvernement ye transition gouvernement kɔni ko o bɛ ɲɛma o ye premier ministre ye ale fana b'a ka baaraw kɛ sa ka kɛ ni sarti ye min fɔ an'an ka sariya sunba kura min sigira sen kan juillet kalo tile 22 san 2023 o b'a fɔ cogo min na min ye fanga ɲɛmaa ye premier ministre ale ni gouvernement maaw bɛɛ lajɛlen u kan ka kɛ maaw ye maa minnu kan ka taa taabolo dɔw fɛ u ka kɛ maliden ye nationalité fila tɛ maa minnu na u mana tɛmɛ ka bɔ yen fana min ye u ka kɛ maaw ye maa minnu dafalen don u kunkolo la u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka baara kɛ wa fana u ka kɛ maaw ye maa min nɔ ma deli ka minɛ kiiri ta na sira fɛ kuma tɛ k'a ɲangi k'a fɔ ko sariya o y'a ɲangi min ye u ka kɛ maa fana ye maa min yɛrɛ a hakilinaw bɛɛ lajɛlen dafalen a bɛ se ka baara kɛ u ka kɛ maaw ye sa maa minnu fana lakodɔnnen don k'a yira k'a fɔ ko faso kanu bɛ u la wa min ye u yɛrɛ u tabiya n'u taabolo u ka kɛ maa tilennen ye maa laadiriw olu ye gouvernement maaw ni kalata fana kuma nana se i n'a fɔ président bɛ cogo min olu fana se bɛ se ka ye kalata bɛɛ lajɛlen na koyi
kalata fɛn fɛn mana kɛ ka gouvernement ka transition kun cɛ olu fana sen bɛ se ka don o la ka kɛ ni sigirinden 13nan kura ye CNT ale bɛ tali kɛ o la ale ye furancɛla fanga o ka wasabulon ye wasabulon min kan ka sariyaw ta u y'a yira sa ka fɔ ko CNT ale ye maa 147 ye maa 147 ye wolomasiri tabaw ka maa b'a kɔnɔna na fasodenw ka tɔnjɛkulu bɛ a kɔnɔna na bɛrɛbɛrɛli k'a fɔ min ye fasodenw ka tɔnjɛkulu b'a kɔnɔna na min ye baarakɛlaw ka lafasajɛkulu b'a kɔnɔna na magistraw ka lafasajɛkulu ɲɛmaaw b'a kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ josariya lafasa an ka jamana kɔnɔ olu ka maaw b'a kɔnɔna na maliden minnu bɛ kɔ kan olu bɛ a kɔnɔna na cɛw ni musow ni denmisɛnw olu fana ka tɔn b'a la lujuratɔw ka tɔn olu bɛ a kɔnɔna na an ka diinɛtigiw ani an ka laadalatigiw n'an ka kabilatigiw olu fana bɛ a la chambre consulaire sa n'o ye chambre de commerce n'a ɲɔgɔnnaw ye ka taa fara kunnafonidilaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluw ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka maa o bɛ CNT kɔnɔna ka fara maa mafalenw kan minnu ye baara kɛ jamana ye na a lakodɔnnen don u ye CNT sa ko ale kan ka baara kɛ ni tabiya minnu ye o bɛ tali kɛ min ye charte ale bɛ na mun fɔ u ye ani sariya sunba kura min sigira sen kan juillet kalo tile 22 san 2000 ale ni 26 ale ni 23 o y'a fɔ cogo min na nka jamanakuntigi ale de kɔni bɛ sɛbɛn ta sa ni maa min kan ka kɛ CNT maa ye ale de bɛ sɛbɛn ta k'a yira sa k'a fɔ k'o ka k'a ye nka yan'o cɛ CNT ɲɛmaaba ale de bɛ maaw tɔgɔ di a ma k'a fɔ ko kiba bɛ se ka don CNT kɔnɔna na o la jamanakuntigi b'a lajɛ sa ka sɛbɛn ta k'a fɔ ko o bɛ kɛ CNT maa ye nka maa min na sa ni maa bɛ yen sa n'o olu nɔrɔ kan ka bila CNT kɔnɔna na o fana bɛ kɛ o cogoya kelen na i n'a fɔ ni maa tɛ yen bi ni dɔ kan ka bila maa wɛrɛ nɔ na sa o fana bɛ kɛ o cogoya kelen kɔnɔna na CNT maaw ko olu fana bɛ se ka ye kalata bɛɛ lajɛlen na ni furancɛla fanga banna jamanakuntigi ta o maire ta o député ta o ni furancɛla fanga kɔni bɛ kun fori don o don u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye ala ka ji jɔ k'a kɔnɔ nin di nɔgɔya dɛ kibaye bɛ k'i labɛn yan sigirinden 22nan o ko sa ko min ye kalataw ye olu kan ka labɛn ni kalata labɛnna ka ban pewu min ye fanga ye ale kɔni bɛ di maa kura ma sa ni kalikasiyɛn kɛra ka baara bɛɛ lajɛlen bila a ka yamaruya kɔnɔna ni élection kɛra a fɔ masa ko prestation ni serment o de kɔfɛ sa jamanakuntigi kura ale bɛ sɔrɔ ka baaraw olu bɛɛ lajɛlen daminɛ charte kura in a ko fana a ka sigirinden 25nan kɔnɔna na ko min ye ko bɛ yen ni o tɛ se ka ɲɛfɔ charte fɛ ko constitution ale bɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ n'o ye juillet kalo tile 22 san 2023 constitution ye ko ale b'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se k'a dɔn sa n'o y'a sɔrɔ nin ko bɛɛ lajɛlen ni sariya bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ko n'o bɔra sariya sunba kura in kɔnɔna na ni gɛlɛya bɛ na y'o la cour constitutionnelle ale na wele ka jalatigɛli kɛ o la sariyakisɛ 26nan o y'a yira sa ko fo ka taa se jamana ɲɛmaa kuraw sigili ma min ye marabolo ɲɛmaa minnu b'an bolo bi n'o o ye calatigɛjɛkulu ye institution k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ to u nɔ na an'u ka baara kɛcogo ko fo ka taa kalata kura o sigi sen kan min ye sigirinden 3nan kura ye sa o ko sa ko min ye nin sariyakisɛ in ye ale bɛna bɔ journal officiel kɔnɔna na sɛbɛn fa sirila juillet kalo tile 8 san 2025 furancɛla fanga ɲɛmaa général d'armée Asimi Goïta ka kɛɲɛ n'o ye sa Mali gouvernement yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ bamanankan na min ye sariya suba kura in ye a bɛ se ka faamuya cogo di an bɛ taa Falaye fan fɛ ka o fana lamɛn. bɛna kɛ furancɛla fanga kuntala jɛɲɛ ye ni o bɔra sariya kɔnɔ min taara juin kalo tile 6 san 2020 kabi o waati kofɔlen dafara waati wɛrɛ kuma di furancɛla fanga ma ka kɛɲɛ ni dakunba minnu bɛ jamana kɔnɔ k'a daminɛ fɔlɔ kananko politikiku ani hakilina jugu minnu bɛ ta ka Mali sɛgɛrɛ ni wulikajɔ ni fɛɛrɛw ma tigɛ min bɛ se ka kɛ hali sababu ye ka fiɲɛ bila Mali yɛrɛ ka Maliya la ka kɛɲɛ ni o dakun ninnu bɛɛ ye a yira k'a fɔ waati wɛrɛ kan ka di furancɛla fanga ma o ye hakilina ye min ni a sinsinnen don malidenw yɛrɛ ka laɲiniw kan laɲini minnu n'u y'a kɛ u ka sigi ka kumaɲɔgɔnyabaw senfɛ k'a daminɛ fɔlɔ a bɛ fɔ min ma ko assise nationale de la refondation ani dialogue intermalien min ni a hakilina tara a n'a labɛnna Mali jamana ɲɛmaa fɛ jamana ka yɛrɛya hukumu kɔnɔ o de kama jamana ɲɛmaa y'a ɲini a ka gouvernement fɛ o baaraba minnu daminɛna ka ɲɛsin jamana ka ɲɛta ani yɛrɛma donni na jamana yɛrɛ sigicogo la tɛmɛ bɛ se ka kɛ ni o sira ye cogo min ni o bɛ ɲɛsin dakun caman ma ka daminɛ fɔlɔ kananko jamanadenw ka laɲiniw sabatili
u mago bɛ cakɛda minnu na olu sinzini kalan ni kɛnɛya yiriwali basigi sinzini jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ sira n'o ye diplomasi ye o bɛ se ka yakubaya cogo min ani ka fɛɛrɛw bila sen kan min bɛ kɛ sababu ye ka kalata labɛn kalata min n'a bɛ kɛ jɛya ani basigi kɔnɔ. o hakilina ninnu dabɔra mun kama gouvernement fɛ juillet kalo tile 6 san 2024 Mali, Burkina Faso ani Niger farala ɲɔgɔn kan jamana minnu ni gɛlɛya kelen de bɛ u bɛɛ kan kananko sɔrɔko ani politiko hukumu kɔnɔ ka tɔnsigi ni o ye Confédération des États du Sahel ye AES ka kɛɲɛ ni AES jamana tɔw ye ɲiningaliba min bɛ o ye Mali bɛ se ka tɛmɛ ni furanjɛla fanga ye cogo min yaasa dakunba minnu daminɛna ka ɲɛsin jamana sinzini ma ani jamana min bɛ se ka kɛ jamana basigilen ani jamana kolo gɛlɛn sini o fɛɛrɛ kura min taara nin jamana saba ɲɛmaw fɛ u bɛ ɲɛsin an ka jamanaw bɛ se ka u jɔ ni u yɛrɛ ka kana sabatili ye cogo min ani minnu kɛn bɛ ka daga sigi an ka jamanaw dala ka fɛɛrɛw ta ka o waleya juguw kunbɛn ni kunnafoniw tilali ye u ni ɲɔgɔn cɛ ani ka jɛ ka kɛlɛ bolofara kelen sigi sen kan kana sabatili kama Sahel jamanaw kɔnɔ fo ka taa se jamana ɲaami fɛɛrɛ ni a waleya minnu bɛ ta ka Sahel jamanaw sɛgɛrɛ ka olu kunbɛn ani ka fara u kan AES jamanaw bɛ se ka jɛ ka u fanga an'u ka fɛɛrɛw kɛ kelen ye ani ka kan kelen fɔ. An bɛ don min na ko bi Mali fa bɛɛ bɛ Mali taya la o ye jaabi ɲuman ye min sɔrɔla ala ni jamana ɲɛmaaw ka wuli ka jɔ sababu la ka ɲɛsin jatigɛwale kɛlɛli ani maa minnu hakili bɛ keleku ka taa jatigɛwale la olu bɛ se ka kunbɛn cogo min ka ɲɛsin jamana ka kelenya sabatili ma. O baara ni o hakilina minnu taara hali bi ni olu bɛ senna a yira k'a fɔ hali bi tɛmɛ kan ka kɛ ni o ye ka ɲɛsin Mali ka basigi sabatili ma. O de kama Malikura sinzini fɛɛrɛ minnu tigɛra baara minnu kɛra a hukumu kɔnɔna na ani baara minnu bɛ senna o bɛɛ la a yira k'a fɔ tɛmɛ kan ka kɛ ni o ye hali bi ka ɲɛsin jamana ka basigi sabatili ma ani kɛrɛnkɛrɛnnena danaya bɛ se ka segin ka na ka sinzin jamanadenw ni a marabaw ni ɲɔgɔn cɛ. ɲɛta ni yɛlɛmaba jumɛnw bɛ furanjɛla fanga yɛlɛmako sabanan in kɔnɔ. furanjɛla fanga daminɛna Mali kɔnɔ utukalo tile 20 san 2020 yɛlɛma donna la mɛ kalo o san kelen kɔnɔ. san 2025 juillet kalo ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye Mali ka tariku kɔnɔ. nin bolofara kura min donna furanjɛla fanga na Mali kɔnɔ o kɛra ka bɛn waati ma waati min kɔnɔ ni jatigɛwale ani kojugu wɛrɛw cayalen don Mali kɔnɔ Mali ni jamana wɛrɛ danjɛw la ani an ka farafina gun politikiko taabolo kan. ɲɛta ani yɛlɛmaba jumɛn donna furanjɛla fanga sigi kan sariya in kɔnɔ ni o ye charte de la transition ye. o dɔ ye fɔlɔ furanjɛla fanga sigi kan sariya in ni o ye charte ye a tɛnkunnen don Mali sigi kan sariya gafeba la ni o ye constitution ye min taara juillet kalo tile 22 san 2023 tɛmɛnen kɔnɔ. a bɛ hakilijigin kɛ k'a fɔ kana sabatibaliya yakubayalen don Mali kɔnɔ jamana ɲɛmaaw ka wuli ka jɔ an'u ye fɛɛrɛ minnu bila sen kan ni o dɔ ye kɛlɛkɛminɛnw sani ka bila jamana kana tigilamaw ka bolo kan yaasa baara min kalifalen don la ni o ye jamana lakanani ye u bɛ se ka o baara in kɛ kɛcogo ɲuman na jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ. a bɛ hakilijigin kɛ kun k'a fɔ laɲini minnu kɛra malidenw yɛrɛ fɛ u ka sigi ka kuma ɲɔɲɔbaw senfɛ ni o dɔ ye assise nationale de la refondation ye ani a bɛ hakilijigin ni wele kɛ kun ka ɲɛsin jamanadenw ma jamanadenw bɛ se ka u ka laɲiniw jɔ furanjɛla fanga waati kɔnɔ yaasa a ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ minnu ta ka ɲɛsin jamana ka basigi ani kana sabatili ma u bɛ se ka o baara in kɛ kɛcogo ɲuman na k'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ mana o hakilina ninnu ɲɛkɔrɔmatigɛ. yɛlɛma ni ɲɛtaaba wɛrɛ min donna a kɔnɔ o dɔ ye AES sigili a n'a kungilennaw tali ye bala ani k'a daminɛ jamana ɲɛma gouvernement maa tɔw conseil national de transition maaw olu bɛ se ka u kanbɔ jamana ɲɛma kalata ni kalata wɛrɛw la Mali kɔnɔ. a bɛ mun fɔ kalatakow labɛnni ko kan. furanjɛla fanga sigi kan sariya ni o ye charte ye a kɛlen don ka dayɛlɛ furanjɛla fanga kuntala janyani ko la ani a kɛlen don fana k'a fɔ waati min dilen don furanjɛla fanga kuntala janya ma ko furanjɛla fanga kuntala janya bɛ se ka surunya waati bɛɛ ni kalataw labɛnni ko fɛɛrɛw bɛɛ bilara sen kan waati o waati Mali kɔnɔ. ɲɛtaaba wɛrɛ min b'a kɔnɔ o dɔ ye gɛlɛya min tun bɛ furanjɛla fanga kɔnɔ cakɛda maaw kɛli ye ka u kanbɔ kalataw senfɛ o ye waleya min bɔra kɔnɔ min b'a jira k'a fɔ olu bɛ se ka u kanbɔ ɲɛmaaya ɲiniw na kalata senfɛ. ka kɛɲɛ ni nin ɲɛta ninnu bɛɛ ye o b'a jira k'a fɔ kalata bɛ se ka kɛ waati bɛɛ
waati min kun fɔra furanjɛla fanga kuntala jɛnya na yanni o banni yɛrɛ cɛ. Jigisigi kuma jumɛn bɛ ka ɲɛsin malidenw ma? Gɛlɛya min bɛ Mali kan o da tɛ kanako dɔrɔn ye. O dɔ ye fana danaya sinsinni ye jamana denw, jamana marabaw ani jamana cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛ donna nataw la Mali kɔnɔ. An bɛ don min na ko bi malidenw sɛgɛnnen don, u tilatilalen don kunnawolo ni jigitigɛ ani dongo do dimi ni ɲɔgɔn cɛ. O de kama bi Mali gouvernement jamana ɲɛma ka hakilina jɛlenw ani siniɲɛsigi hakilina ɲumanw tali kɔnɔ. O de kama u wulilen don ka u jɔ danaya sabatili, siniɲɛsigi ɲuman fɛɛrɛw ani jigisigi kɔnɔ malidenw ye. Ni o jigisigiw ye kɛnɛyasow kɛli ka baara kɛ ni kɛnɛya baara kɛ minɛnw ye, kalansow kɛli ka kalan kɛ ni kalankɛminɛnw dafali ye kalansow kɔnɔ. Jamanadenw kɛli ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnena a denmisɛnw, sigi ka kumaɲɔgɔnya sabatili jamanadenw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ min ni a ma ɲinɛ jamanaden kelen kɔ. O de ye hakilinaw ye minnu taara jɛya ani bɛɛ ka hakilina kɔnɔ ka ɲɛsin jamana ka ɲɛta sabatili ma. Ayi sharti kura, ɲɛta kura, ɲɛbila kura, taabolo kura, maliden kura, baara kura, danaya kura, sinzili kura. Fanga tɛ fila ye dɛ, kelen pe de don. Wa marali danaya ka sɔrɔ jamanadenw fɛ o de b'i mɛn a baara la. Furancɛla fanga a ye yɛlɛma min boloda nin ye, a kan k'i sinsin min ka bi o ye hali bi maliyɛnw ka ninkankobaw. Maliyɛnw bɛ fɛn minnu nɔfɛ bi kosɛbɛ. A fɔlɔ o ye mun ye? Basigi ka na, lafiya ka don, maaw n'u bolominɛnw olu ka se ka kisi. Jamana wulikajɔ minnu bɛ ka k'a kɔnɔ fan caman fɛ bi fala ye, a kana dan fan dɔ ma ka fan dɔw to. A bɛɛ lajɛlen ka lajɛ, sabula bɛɛ n'i kunnadɔnni de don. Nin waati in na wolomasiri tabaw an b'u fo fala ye. Asimi ko ale ka taabolo ye saba ye, ne ta ye kelen ye. Armée an ko ale de fala ye. Sɔrɔdasiw an ko olu. Min ye a polisi fara, gendarme fara, eaux et forêts fara, douane kan, olu bɛ baara min kɛ su ni tile, o ka taa ɲɛ dɔ ka faro ka basigi ni lafiya kana fala ye. Baara dɔw bɛ yen, an ka jamana kɔnɔ bi an kana ɲɔgɔn nɛgɛn, an ka somɔgɔ ko ninnu nɛmɛ. An ka jɔyɔrɔ ko kɛ maaw ye, maa minnu bɛ se ka baara kɛ. Maliyɛn ɲuman bɛ yen, i n'a fɔ Musa Tarawele y'a fɔ cogo min, u ka ɲini. Maaw bɛ da ko la ko cogo de la fala ye, fɛn fila. Ndanama b'a kunna, a jɛlen ladiri do bɛɛ sɔnnen don a ye, walima nin tɛ kɛ, nin tɛ se ka ɲɛnabɔ, ni min bɛɛ lajɛlen ma ta dabada ma. Fala ye anw ka jamana, ni a mara kalifara i la, i ni baara bɛ ɲɔgɔn na dɛ. I na waati, i bɛ se ka ɲɛkumu min kɛ, i bɛ se ka bagabagali min kɛ, maaw bɛ siranni min k'i ɲɛ, n'u ye woni fitinin sɔrɔ ka don, walima ni e nɔfɛ maaw ye sira dɔw yira u la, ni maaw y'u sigi o kan, u ja tɛ siran, u tɛ tamakiya, u tɛ miiri, u bɛ fɛn sugu bɛɛ lajɛlen kɛ, wa a bɛ tila k'a fɔ ko ɲɛmaa ko ten. Ɲɛmaa dun anw fɛ yen, a tɛ jigin ka kuma maa fɛ. A kuma surun ye mun ye fala ye. Ɲɛmaa joli bɛ yen ko kankɔrɔsigi b'o la ko o bɛ lamɛn. Kankɔrɔsigi joli bɛ yen min b'a fɔ ko ne tɛ ka lamɛn, n bɛ tɔn ka taa ci wɛrɛ la. Kiiri min bɔra maa tɔw la, ni fanga b'i bolo, i k'a dɔn k'a fɔ ko waati ko de don. Diɲɛlatigɛ yɛrɛ ye waati ye. An b'a fɔ ko transition fala ye. Jɔnni bɛɛ lajɛlen ye transition na diɲɛlasigi in na yan. An si tɛ tulokungɛlɛya sigi la. Fɛn min bɛ se ka kɛ waati min kɔnɔ ka ɲɛ, an k'an ɲɛsin olu ma. Ka na tuguni san 5 in kɔnɔ, ni ne bolodatɔ don, ni ne bɛna sigi sen kan, o bɛ gɛlɛya dɛ. San 5 nata, anw ye nin layidu ta, o y'a filɛ nin ye. An n'aw bɛnna nin kan, a ko jaabi filɛ nin ye. An ko n'an taara nin sira fɛ, a bɛ nin de di, o filɛ nin ye. Ka tila k'o tɔ sinsin, ka danayamaw ɲini fala ye. Tiɲɛ don politikimaw sen bɔra a la. Nka maliyɛn caman bɛ yen, a sera sa sɛnɛ yɛrɛ ka di sɛnɛkɛlaw ma, kalan ka di kalankɛlaw ma, balo ka di baloɲininaw ma, maa kuraw ka ninkura ka fiyɛ u la, maliden kura taabolo o ka sigi sen kan, maaw k'a dɔn k'a fɔ ko min ye ɲɛmaw ye, olu yɛrɛ b'u sɛbɛ la, u yɛrɛ ka kɛ misali ɲɛnamaw ye, yaasa baara min ni laɲini min bɛ jamana kɔnɔ, a bɛ se ka sabati cogo min. Sɛbɛn ko tɛ jamana in na, papiye ko tɛ an na.
anw ta ye min ye o ye jogo ni mara kɛcogo de ye. Falaye n'i nana Mali la n'i ye ɲɛmɔgɔ ye i bɛ waatinin kɛ maaw b'u sigi k'i filɛ i ka taabolo i ka baara kɛcogo i ŋaniya ni diinɛ ni donyɔrɔ ni bɔyɔrɔ. Falaye Mali de la bɛɛ lajɛlen bɛ bɛɛ dɔn. N'i ye maa ye jɔyɔrɔ dɔ la maaw bɛ sɔrɔ mun b'a f'i ɲɛna nin ye nin sɔrɔ ka da nin daluya in kan i bɛ se k'a nkalontigiya nka n'a senna a bɛ taa bɔ fɛn dɔ kɔni kan. O ɲuman ye min ye maliyɛn minnu dalen no bɛ yen n'u tɛ ka baara kɛ u k'u wele. Maliden minnu bɛ yen n'u bɛ se ka ko ɲɛnabɔ u k'u wele. Fɔnkɔɲɔgɔn kɔ ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ ɲɔgɔn dabudu tiɲɛ ka bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛɛ to ten i yɛrɛ ma o man kan dɛ. N'an ko an bɛ jamana fɛ an k'a lataa sira tilennen fɛ. Falaye nka o kɔrɔ tɛ ko maa minnu bɛ yen n'u ye faso dun u ye faso ci ka faso lajaba ka faso buruja k'olu kana tuguni kana don fanga kow kɔnɔna na k'a kɛ i ko ko ma kɛ o fana tɛ se ka kɛ. Ni maa min kan ka taa sariya sira fɛ o ka di sariyatigiw ma. Ni maa min kan ka taga sira wɛrɛ fɛ o ka do o ma. Wa an kana ɲinɛ fiyewu k'a dɔn k'a fɔ ko Mali dan tɛ maliden minnu bɛ Mali kɔnɔna na ye Falaye. Maliden baden de bɛ jamana kɔ kan seko bɛ u la dɔnko bɛ u la tabiya bɛ u la taabolo bɛ taabolo la bi diɲɛ kɔnɔ u b'olu ɲɛdɔn fɛɛrɛw sigilen don u bɛ se ka olu ɲɛnabɔ wa maliden caman fana bɛ Mali kɔnɔna na yan baaraw kɛcogo ɲuman ko taabolo ɲuman u b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn ni u welela k'u bila a la. Sabula bi jamanakuntigi yɛrɛ ka laseli Irisilakaw fɛ Falaye a y'an hakili sigi. Taafan dɔnnen don taayɔrɔ dɔnnen don laɲini dɔnnen don a tɔ ye a lawaleyali de ye o de ma nɔgɔn. Biɲɛ kurabɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ dɛ. Anw fana an k'an jija an ka kɛ kɔma ɲɛnɛma ye ten sa. Dɔ kɛra koyi e ko ni sariya ko daminɛna ko an ka sariya boli Falaye kan nka e ta ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na e dun ma fisa ni Falaye ye. E ko ni kalanko daminɛna e ka taa kalanyɔrɔ ɲɛnɛma sɔrɔ e ka furakɛlikɛ ɲɛnɛma sɔrɔ tɔw ta hali n'o o ma lajɛ o fana tɛ ko kɛcogo ye. Aw ka kɛ dɔrɔn aw dama fɛn mun ka di aw ye aw k'o kɛ kudayi foyi kana bɔ a la maa tɔ si kana se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ o fana tɛ bɛn. N'a ma ɲɛ ko san 5 kura fiɲɛ bɔra a ka kɛ tare ni bɛɛ lajɛlen ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ wa aw kana ɲinɛ kunnafonidi kɔ dɛ. Fɛn min bɛ yen n'o degun b'an kan bi o y'o ye dɛ. Waati ni waati bɔ ka kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye. Waati mun na ni ko minnu ka gɛlɛn fɔcogo ka sɔrɔ u la fo b'a ɲɛnama k'u lakali. Hali diɲɛ yɛrɛ fɛ Falaye an kana ban kan fɔ ko an bɛ baara kɛ diɲɛ fɛ koyi. An ni minnu bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ an k'an ka kow ɲɛfɔ olu ye. Baara ni fɛn minnu b'an bolo an ka se ka olu sigi sen kan. Nin kɔni kun ye kuma ye an bɛ min fara sariti kura kuma kan ni maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ko nin waati in na nin ko ninnu de bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ. An bɛɛ lajɛlen ye maliyɛn ye koyi. An bɛɛ lajɛlen n'an ka ko faamuya cogo don wa an bɛɛ lajɛlen ka kɛ jamana in fɛ n'an diinɛ n'an ŋaniya ye a ka ca Ala fɛ an bɛ ɲɛ sɔrɔ ko la wa an bɛ se ka ko kɛ fana. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa Falaye ko min ye Amerikɛnw ye k'u ye farafinna jamana ɲɛmaa dɔw wele hakili la Gabon jamanakuntigi n'o y'a kɛnɛ kan anw yɛrɛ ka cɛ n'o ye Jomayi ye ale fana tun b'a kɛnɛ kan Guinée Bissau jamanakuntigi o tun b'a la ale ni Libéria tɛ de ani Mauritanie Falaye waati kelen na Lamɛnikɛn jamana maaw u ye maa bila ka na anw fɛ yan min ye Ablaye Diop ale ni Daoud olu ye o maa kofɔlen bisimila baara la bolodiɲɔgɔnma baara min ni Amerikɛnw ka maa min bɛ n'o ye Yuridi Atala ye
ni ale yɛrɛ ye u ka ɲɛmaa dangan ye bamaci wale ɲuga wale kɛlɛli o ko hukumu kɔnɔna na Maison Blanche kɔnɔna na min ye farafina fana anw fanfɛ bolo fɛ wulikajɔ minnu kan ka kɛ ka ɲɛsin bamaci wale ɲuga wale kɛbaw ma o kokɔrɔ dɔ b'a ye ale ye Maison Blanche la taama in na sa min ye Américains ka lasigiden min b'an fɛ yan a n'o tun bɛ ɲɔgɔn fɛ nin waati in na i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye États-Unis ye ale lasigiden a fana bɛ wulikajɔ caman na sabula min ye Américains ye u ka sanyɛlɛma tun bɛ kunungo o ɲɛnɛmayara taama in sa a kɛkun ye mun ye ka na u ni Mali ɲɛmaw u se cogo min na ka hakilina falen kɛ Trump ka baara kɛcogo a ka politiki fɛɛrɛw ka se ka Mali k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na kura ye ka se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana filaw u ka bɛnkan dɔw kan bɛnkan minnu bɛ n'u bɛ se ka baara kɛ Job ka kumana ko ka kɛ ni Rudi Atala nali an ka jamana kɔnɔ ko min ye ɲininkaliw ye tali kɛ mun na kosɛbɛ o ye États-Unis jamana ni Mali bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo di lakanako ta nasira fɛ min ye furancɛla fanga ale ɲɛmaw ka kuntilenna hukumu kɔnɔna na bɛɛ ni kelenya bɛ se ka sabati cogo di jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ wolomasiri tabaw ka gunda ani lakanakunda min ye fana IS o fana bɛn o fɔra kosɛbɛ ko in kɛnɛ kan sabula o sinsinnen don min ka bi o ye bamaci wale ɲuga wale kɛlɛli ye dɛmɛ jumɛn bɛ se ka ta ka don jamana ninnu fɛ sa yaasa ka cɛncɛn fo ka jamanaw olu dɛmɛ u ka bamaci wale ɲuga wale kɛlɛli la min ye kumaw ye a sinsinna min ka sa o ye ka fɛɛrɛ sɔrɔ bamaci wale ɲuga wale kɛlɛli la kuma tɛ nin waati in na lamɛrikɛn jamana ale n'a ka fɛɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na wa Américains fana y'a yira sa ko olu kɔni ka bayɛlɛmalikɛlaw olu n'u ka magobatigiw a ka di olu caman ye bi u ni Mali ka baara kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ta sɔrɔ min kɔnɔ Ablaye Job ko sa ko fan fila kɔni nisɔndiyara min na o ye k'a fɔ kuntilenna dɔw bɛ yen baara bɛ se ka kɛ o la ɲɔgɔn fɛ ka kɛ ni jamana fila bɛɛ lajɛlen ka nafa ye Américains ka politiki baara ani Mali yɛrɛ ka yiriw n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya baaraw ka kɛ ni fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ minnu sigilen don n'u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn bolo ko babu ko a ye tali kɛ o la ni maa kofɔlen kelen ani anw kunnafonidilaw fana ye ɲɔgɔn ye Américains ka lasigidenso kɔnɔna na a ko olu tɛ IS juguya la dɛ ko IS a bɛ baara kɛ cogo min a n'a ka tabiyaw bɛ cogo min olu t'o juguya la jamanadenw kɔni bɛ fanga o fanga kɔ olu Américains tɛ se ka bila o la sabula jamanadenw de sago b'u ka fɛnw na nka bi bi in na min ye Américain jamana yɛrɛ ye a ŋunanfan ye min ye o ye ka falen don ani jamana caman cɛ baaraw olu hukumu kɔnɔna na n'an bɔra yan an bɛ taa Premier ministre ka yɔrɔ la o conseil de collectivité maaw olu nana ka na damakasi kɛ Premier ministre ye maa minnu bɛ yen sa ni olu kɔni bɛ n'olu kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'olu ye conseil national maaw ye n'o ye wasabulo maaw ye sa olu ka sarako n'u na taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sumaya min donnen don bi mara yɛrɛ ale yɛlɛmaliko la ka taa di togodala maaw ma olu bɛ se ka baara kɛ cogo min degun minnu fana bɛ yen sa n'o yelen don ka fɔ sa ko kɛnyɛrɛye tigilamaw olu ni dugudenw ka se ka baara kɛ an ka togodaw la o majɛ minnu bɛ yen laɲini belebelebaw o de kɛra min ye satigi ale fɛ ka ɲɛsin Premier ministre ma Premier ministre fana ko sa ko u ye laɲini fɛn fɛn kɛ k'a y'a bɛɛ mɛn maa ma falen minnu bɛ yen n'olu ka baara ye nin ye a n'a da yira u la fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ min ye o conseil de collectivité ale bɛ se cogo min na k'a ka baara kɛ k'a ka jateminɛw kɛ ani k'a ka ɲɛfɔliw kɛ fala ye o conseil de collectivité ale tɛ bila tɔn ye dɛ kabini san 2013 a ka mandat banna nka halisa a bɛ yen o don dɛ 2013 u ka mandat banna nka halisa u bɛ yen constitution kɛlen don k'u minɛ cɛ ye démocratie fala ye kɛnɛ in ka ye ministre min sigilen don Malikura ko kunna n'o ye Bakari Traoré ale tun bɛ yen Premier ministre yɛrɛ nagakɔrɔ baarakɛlaw tun bɛ yen bɛn kɛra ka sa ko ninnu ye laɲini fɛn fɛn kɛ nin waati in na ko a na ta ka taa di sa baara ka se ka kɛ ni a ye Premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la hali bi jɛkulu min sigilen don jo sariya ale la tɔbɔtɔli la an ka jamana kɔnɔ n'o ɲɛmaa kura kɛra nin waati in na Alkadiri Jara ye ale min bilara Agibu Buhari nɔ na a nana ka na a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen yira kɛnɛ ka ye sa ministre Mamudu Kasoge n'ale ye sariya ministre ye ale ye ɲɛbila kumaw fɔ min ye tɔn in ye k'a ɲɛfɔ a n'a baarakɛlaw n'a y'a commissaire kuraw ye k'olu bɛɛ lajɛlen u ka kow kɛcogo k'olu ɲɛfɔ a kɛra sababu ye CNDH yɛrɛ ka Premier ministre ladɔnniya k'a yira sa ko min ye statut A ye n'o bɛ lakodɔnni kɛ jo sariya tɔnw na yamaruyali ta na sira fɛ ko u y'o sɔrɔ ka kɛ n'u ka wulikajɔ ye a fɔ masa ko principe de Paris ko o kɔni o danganiyalen don a la ka bi ka fɔ k'u bɛ na baara kɛ o kɔnɔna na tilennenya ni laadiriya o kɔnɔna na min ye Alkadiri Jara ye
a y'a fɔ premier ministre ko CNDH kɔni ale bɛ baara kɛ k'a sɔrɔ maa m'a fɔ ko taa nin sira fɛ i kɛ tan ko baara kɛcogo ɲuman b'a a bolo premier ministre ko k'u k'u jija waati ni waati u bɛ communiqué minnu kɛ u bɛ dantigɛli minnu kɛ jo sariya ta na sira fɛ ka kɛɲɛ n'an ka jamana kow ye k'u k'a ko ni bɛrɛ dɔn ko sabula nin waati in na anw ni jamana tɔw tɛ kelen ye wa min ye k'a yira k'a fɔ ko siganama bɛ se ka kɛ nin tɔn sugu ninnu kɔfɛ k'o kumaw bɛ fɔ nka CNDH k'i jija a ka baara senfɛ a kana kɛ o ye yaasa dugudenw ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min na premier ministre a ye u fo danaya kura min dar'u kan u ka baara kɛli la sa k'u k'u cɛsiri sa min ye anw yɛrɛ ka tabiyaw bɛ yen an ka taabolow bɛ yen an ka diinɛw bɛ yen an ka maanifinya kɛcogo bɛ yen ko sariya bɛ taa o sira fana fɛ koyi kuma tɛ jo sariya ko nana sɔrɔ o taabolo bɛ anw bolo yan ko CNDH k'a k'i sinsin o kan k'o k'a baarakɛla ye premier ministre ale ka laɲini ye o ye fala ye don kɛrɛnkɛrɛnnen o sigira sa yaasa marafamisɛnw ale ni marifa minnu bɛ yen n'olu man bon kosɛbɛ o don o sigira an ka jamana kɔnɔ kununko kun do koyi juillet kalo tile 9 min ye marifa ye sa olu tɔgɔla don o kɛra don in a kɛra sababu ye sabula diɲɛ seleke naani de y'a lasigi sen kan kabini san 2001 san ɲinan ta Mali maramafɛn 1200 tasuma bilara o la ani mugujugu minnu bɛ yen k'olu minnu sera ka sɔrɔ secrétariat permanent de lutte contre prolifération des armes légères ale ni calibre fitini o ɲɛmaaba sa o bɛ maa min bolo o ye colonel Adama Jara ye kɛnɛ kan sa ministre min bɛ yen n'o bɛ jamana kɔnɔ lakanako kunna ale ka secrétaire général n'o ye Umaru Sogoba ye a ye kuma ta koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in na min ye marafamisɛnw ye olu ka munumunu salo ale ni mugujugu minnu bɛ yen k'o baaraw bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ a dun k'an ka sigi sen kan yaasa bɛɛ ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min maaninfinw n'u bolo min na olu bɛ se ka lakana cogo min na kuma tɛ dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min marafamisɛnninw munumununi ko kɔlɔlɔ fɔlɔ o ye dugudenw ta ye ministre ale ka ciden n'o ye Sogoba ye a ko sa ko a b'a ɲini secrétariat permanent fɛ a ka dɔ fara a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kan hali bi colonel Adama Jara ale yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko don in ko a kɛra sababu ɲuman ye sabula marifa minnu minɛna n'o bɛ 1200 bɔ olu ye ta don o bɛɛ lajɛlen na k'o bɛɛ jeni ko ye u yɛrɛ jabalala ye u y'a yira sa fana k'a fɔ ko munition minnu sɔrɔ y'olu fana bɛɛ jeni ko wa ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ni yɛlɛmaliw ye yɛlɛmali minnu bɛna to bɛɛ olu bɛna o baara ɲininiw kɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen dɛmɛ sa ka nin baara kɛ dugudentɔnw olu tun b'a kɛnɛ ka diinɛtigiw k'u bɛɛ lajɛlen fɔra u ka wulikajɔ n'u ka timinadiya la ka kɛ ni nin baara ninnu olu sigilen an ka jamana kɔnɔ fala ye ko dɔ bɛna fara baarakɛlaw sara kan dɛ 100 saradala 5 buruburu 5 ko bɛna fara kan min ye faranga ye min to sen na sa kabini janvier kalo tile fɔlɔ san 2026 fo ka taa se janvier kalo tile fɔlɔ san 2030 ma min ye musaka min kan ka don a la sa sefa wari miliyari 103 jamana kan ka o de ɲini INTM kɔni ye waleya in fo kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ sa o y'a yira sa ko olu kɔni kun ka laɲini o kun y'a ka kɛ 500 ye o ka se ka sɔrɔ nin ko in na mɛ u ka laɲini 470 in u na o minɛ ka gouvernement fo ka wale ɲuman dɔn ko waleya in ye tali kɛ min na sa o ye pacte de croissance ni o tɛgɛnɔbilara utu kalo tile 25 san 2023 Mali gouvernement patronat ale ni lafasajɛkulu minnu bɛ baarakɛlaw tɔgɔla olu fɛ Yakuba Katile ko hali ni tama wo sɔgɔlen ni farala wari kan k'o ka don olu ye ko tiɲɛ don sa olu kɔni kun ye u ye 470 sɔrɔ ko nka ko 500 de kun ko b'u kɔnɔ bi k'a bɛ jamana ɲɛmaaw fo u sera ka nin wulikajɔ min kɛ ko sabula ko nin waati in na jamana yɛrɛ gɛlɛya b'a kɔnɔ basigibaliyaw bɛ yen bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɔ o la musaka minnu bɛ don o la o darawuli ka bon min sɔrɔlen filɛ nin ye o tɛ jɔ a la u na o minɛ min ye wari in ye sa Modibo Magali ko k'a bɛna fiɲɛ bila an ka jamana sɔrɔ ko la koyi ko sabula san kɔnɔna jamana bɛ wari mun dun o wariw bɛrɛ dɔɔnin don ka kɛ ni an bɛ tɔn minnu na 100 saradala ye ko nin waati in na anw ka musaka anw ta tɛ 50 ye de n'o ye sara ye an ka jamana musaka bɛ don min bɛ ka baara min kɛ ko 100 sara ko 50 don an dun lamini jamanaw a ɲininen n'u fɛ o kana tɛmɛ 35 ka fala ye miliyari 561 musaka min bɛ sɔrɔ sa ko o kɔni darawuli ka bon kosɛbɛ ko nka ko a bɛna ta ka don min na nin ye k'o ye sara ye o b'a yira sa k'a fɔ ko yiriwali baaraw olu tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ min ye baara wɛrɛw ye minnu bɛ jamana yɛrɛ sinsin k'a kolo don k'olu bɛ gɛlɛya kosɛbɛ n'an bɔra yen an sɔngokaw fɛ yen u ye donbolo kɛ guwa 80 ye an bɛ se ka fɔ sa guwa 85 donbolo kɛra olu ye malo bɛ a la ɲɔ bɛ a la tulu bɛ a la ani birifini
ko yaasa sa u bɛ se k'u yɛrɛ bolomagɛ n'o ye cogo min na maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ani degun bɛ maa minnu kan an sɔnko kɛrɛnkɛrɛnnenya baara bura ani an sɔnko dugu yɛrɛ kɔnɔna nin taara ka di olu ma nin kalo in tile 9 jamana n'o ye ministère du développement social ye olu ka jɛkulu min ɲɛsinnen don ɲɔgɔn dɛmɛ ma olu de ye nin donbolo ninnu ta ka kɛ mɔgɔw ye an sɔnkokaw olu fɛ yen sɛnɛ ko a taabolo ka ɲi kosɛbɛ kajolokaw fɛ yen kibaruya dira maa min fɛ sa o ye kɔɔri sɛnɛnaw ka ɲɛmaa ye a y'a yira sa ko kununko juye kalo tile 9 ko baara min sigira sen kan sa 100 sarada la olu kɔni ye 90 sɔrɔ kabini ntɛnɛn tɛmɛnen n'o ye juye kalo tile 7 ye ko fana min ye kɔɔri ye ko fana taacogo ka ɲi u y'a yira sa ko angɛrɛ min kun fɔra ko olu kɔni y'a sɔrɔ 100 sarada 87 kɛmɛ kan ire k'u y'o kɔni sɔrɔ a dafalen wa u y'a yira sɔnna k'a fɔ ko musaka min tun bɛ n'o kun kan ka d'u ma u ka juru kɔrɔ k'o fana sarala u ye bi na sa olu kɔni sigilen don sa ka baara min kɛ tɔni 24 min ye kajolokaw ye kɔɔri koloma la k'olu bɛna o de ɲinini kɛ n'an bɔra kajolokaw fɛ yen mali yɛrɛ kariti n'o ye kariti national ye a 600 o taara ka tila kulukorokaw fɛ yen min ye baara in ye sa a bɛ tali kɛ mali ale kariti la gouvernement ale kɔnɔna na baara ninnu kɛra ye kariti ninnu kɛ kun ye sa jamanadenw bɛ se cogo min na k'u ka dancɛw dɔn min ye mara kamabɔli min bɛ senna marabolo kura minnu bɛ yɔrɔ minnu kɔnɔna na sigida minnu kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen dɔn sefa wari miliyɔn 45 o de taara ka don baara in na yaasa ka se ka kariti ninnu dilan marabolo bɛɛ lajɛlen min na i ta sɔrɔ a la ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye a la sa mara kamabɔbaaw olu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan kulukorokaw olu fɛ yen Gao sira min bɛ bɔ pɔn wabariya la ka taa Gao dugu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko salongo ji ye ale tiɲɛ pewu yaasa ka se ka o dilan sa baara kɔni o daminɛna kabini sibiri tɛmɛnen min ye merilaka minnu bɛ gunzerekaw fɛ yen u n'u ka dɛmɛbaajɛkulu olu kɛlen don k'o baara in daminɛ baara in na sa dugutigilakaw olu jɔyɔrɔ b'a la ni sifinw min ye dugudenw ye sa u ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma maaw ka bɔ yaasa u bɛ se ka sira in ale dilan cogo min sabula salongo ji ye min da Gawokaw ka k'a fɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen ka a ma dogo maa la yaasa u ka se ka kɛ sa u kɔni ye kumaw bila arajo sow la k'a di dugudenw fana ma maa minnu bɛ yaala yaala ka kuma bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ yaasa sira in a bɛ se ka dilan cogo min na yanni samiya ale nata cɛ Falaye Mali dolatalaw n'o ye bololandolatalaw ye a b'a fɔ min ma sa ko I19 n'o olu yɛrɛ ye musomanw ye olu kun kan ka taa coupe du monde kɛnɛ kan ko ye république tchèquekaw fɛ yen nka visa sɔrɔbaliya u ma se ka taa minisiri min bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna farikolo ɲɛnajɛ minisiriso FIBA ale ni fédération espagnole de basket ninnu bɛɛ lajɛlen wulila k'a fɔ dabana k'a fɔ tile la tchèquekaw ye république tchèque u ko k'u tɛ koyi k'u tɛ visa di ko sabula olu tun y'a ɲini Mali maaw fɛ k'u ka taa tɛmɛ Dakarkaw fɛ yen min ye tile 3 walima tile 4 u k'o kɛ yaasa u bɛ se ka visa sɔrɔ min ye o ko in ye sa ko o min ma se ka kɛ Espagne ale kɔni kun ye layidu ta sa k'a fɔ Mali ye n'u sera ale fɛ yen ale na visa Schengen d'u ma min ye nansara jamanaw ta ye yaasa u ka se ka taa tchèquekaw fɛ yen k'o de ko kɔni kɔnɔna na sa ko tchèquekaw yɛrɛ de filɛ nin k'a fɔ ko k'u tɛ koyi u tɛ bi u sɛbɛkɔrɔ tɛ u ti jɛn n'a ye Mali ka taa tancogo in na FIBA y'i sen don a la u ma sɔn Mali jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri farikolo ɲɛnajɛ minisiri u bɛɛ lajɛlen ma sɔn farafinna dun bɛɛ lajɛlen kun sigilen don ka nin npogotigi ninnu kɔnɔ sabula olu de kɛra ɲɔgɔntɛ ɲɔgɔnmadaw ye san 19 olu la min ye cɛmanw de don Falaye cɛmanw de don olu de ka papier ko gɛlɛyalen filɛ nin ye wa a yirala fana k'a fɔ ko min ye Suissekaw ye k'a fɔ cɛmanw ta la Suissekaw olu kɔni kun sɔnna sa olu ka taa u ka coupe du monde na nin ye musomanw de ta ye ka taa Lausannekaw fɛ yen Suisse ta la ko o baara kɔni kun sera ka kɛ nka min ye nin sen nata in ye kabi dɔgɔkun 3 an ka denmisɛnninw ka internat baaraw kɛ k'u labɛn k'u bɛ taa cɛki filɛ nin k'a fɔ ko musomanin tɛ don ye han jamana in yɛrɛ bɛ fa jumɛn a Falaye ɲɛma a tɛ Europe tɛ de aya ko bɛɛ kɔfɛ sa min ye jamana ɲɛmaw ye u kɔni bɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛw ɲini an terilaka wɛrɛw fɛ yaasa an ka denmisɛnw bɛ se ka taa cogo min nka ko musaka barika ka bon dɛ parce que ka denmisɛnninw to Espagne tancogo la ka a ma nɔgɔn dɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a ko ɲɛnabɔ Sabalibugu denmisɛnninw olu fana ko k'u bɛna na kupu da sala Babi tɔgɔ la maaw kan k'u tɔgɔ sɛbɛn yanni juillet kalo tile 27 cɛ tɔgɔ sɛbɛn sara Sabalibugukaw fɛ yen o ye 2000 ye kupu in kɔni misi belebele ni saga belebele olu kɔni kan ka di a finale kɛnɛ kan ani dumuni wɛrɛ n'ala sɔnna ma denmisɛnnin minnu ye kupu in sigi an n'u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na sa Malikura ko ta na sira fɛ bi su in na
min ye ministre Abdoulaye Diop ye ale ye baabu min kɛ bamanankan na Malikura ko ta nasira la ani kuma minnu bɔra kɔnɔ an b'o da aw ma bi su in na. An balimaw an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen ye nin waati in na. Malikura taasira ta ko sabanan hukumu kɔnɔ ani an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ minisiri dɔ ni o ye Abdoulaye Diop ye ministre Abdoulaye Diop ni sɛ marque ka kana ka ɲininkaliw kɛ minisiri la ni mɔgɔ min n'o baara kɛ o ye an baarakɛɲɔgɔn Ibrahima Traoré ale ye radio bɛnkan kunnafonidila ye Ibrahima Traoré ni sɛ marque ni yakuma minisiri ni yakuma bibi na Mali ani jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ bɛ cogo di IS kɔnɔ ani diɲɛ bɔnnankun kan ani jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya bɛ taabolo jumɛn na an ka lasigidensow taabolo jumɛn bɛ u bolo ani jɛɲɔgɔnya kuraw an jɛɲɔgɔnya kura minnu sigi olu ni ɲɔgɔn cɛ bɛ cogo di yala Mali bɛ a kelenna wa yala Mali a ye mɔgɔw de labila walima a ye mɔgɔw gɛn kɔlɔlɔ min b'o la walima fɛn min b'o la an bɛna jɛ ka nin bɛɛ lajɛlen ɲininkaliw kɛ an ka minisiri la walima sa ka se ka jama bɔ kunba na ale min bolo bɛ a baaraw la minisiri Abdoulaye Diop i ni se ko kura yani an ka don kɔrɔfɔw ni ɲininkaliw kɔnɔna na i ka minisiriso ye baaraba minnu kɛ waati tɛmɛnenw na an kɔrɔ yan o kumabaw kɛra jaw ani kumakan dɔw ye min labɛnna ORTM fɛ an bɛ olu lajɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni ɲininkaliw ye. Malikura taasira tako sabanan an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ye ɲɛnabɔ minisiriso i n'a fɔ fanga furancɛ fanga ɲɛma General d'Armée Assimi Goïta b'a laɲini togoya min na n'o ye dɔ farali an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ baaraw fanga ni a nafasɔrɔ siraw kan ka fɛɛrɛ bila sen kan AES jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ani lakana o ka sinsin o hukumu kɔnɔ baara koloma segin minnu kɛra a baara kunfɔlɔ bɛ ɲɛsin Confédération État du Sahel o bilali sen kan février kalo tile 22 ka se a tile 23 ma AES jamana minisiriw ye u ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ kɛ an fɛ yan Bamakɔ o kɔnɔ u ye baara kɛ sɛbɛn kan ka kɔ CEDEAO ka ɲɔgɔn hakilina falenfalenba ɲɛ avril kalo tile 3 san 2025 Irisi jamana kan AES jamana minisiri minnu ka baara ɲɛsinen bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ma olu ye u ka ɲɔgɔn hakilina dɔn kɛnɛ tako fɔlɔ sigi marisi kalo tile 18 tɛmɛnen sariya dɔ tara ka ɲɛsin OEF ma an ka jamana marabagaw fɛ ka da lahalaya dɔw kan minnu ma bɛn janvier kalo tile 24 san 2025 ɲɔgɔn ye nafamaba kɛra ka ɲɛsin farafina jadimaw olu kɛlɛli ma avril kalo tile 6 tɛmɛnen laseli kɛra AES jamana faraɲɔgɔnkakulu fɛ ka ɲɛsin Algérie ye an ka drone min tiɲɛ Tenzawaten Kidal mara la avril kalo tile 28 tɛmɛnen Maroc masakɛ Oura Mohamed VI ni AES jamana minisiriw ye ɲɔgɔn ye kɛ jamana ninnu ka ɲɛtagaw kan Mali ni Irisi jamana ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔ avril kalo tile 3 Irisi jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ye ɲɛnabɔ minisiri a ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ jɛɲɔgɔnya sinsini kama Moscou ni Mali cɛ Mali ni Qatar jamana ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔ Qatar secrétaire d'État ye teriya tagama kɛ ka na an ka jamana kɔnɔ février kalo tile 26 o senfɛ u ye dɛmɛ di Mali ma n'a nafolo kasabi bɛ t'i jɔ $50 miliyɔn la an ka jamana ni Mauritanie jamana cɛ mars kalo tile 27 tɛmɛnen fanga furancɛ fanga ɲɛma General d'Armée Assimi Goïta ye ci di minisiri Abdoulaye Diop ma a ka o lase Algérie jamana kan an ka jamanaden minnu bɛ Algérie ni dekun kun bɛ u ka o wagatiw la fura ka se ka sɔrɔ o koɲɛw la février kalo tile 18 tɛmɛnen bɔlɔlɔ sira dɔw baaraw bilara sen kan n'o ye plateforme numérique des missions diplomatiques et consulaires ye n'a kɛnɛkuntigi kun ye General d'Armée Assimi Goïta ye janvier kalo tile 11 Sudan jamanakuntigi ye teriya tagama kɛ ka na Mali kɔnɔ o bɛɛ jɛɲɔgɔnya ɲuman sinsini kofɔ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ sibiri mars kalo tile 8 tɛmɛnen Ghana jamanakuntigi John Dramani Mahama
o fana ye baaraɲɔgɔnya ni teriya tagama dɔ kɛ ka na an ka jamana kɔnɔ. Jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ye ɲɛnabɔ minisiri Abdoulaye Diop a ka wulikajɔ bɛ ɲɛsin jɛɲɔgɔnya minnu bɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ olu ka yelen bɔ bɛn kɔnɔ lakana ani ɲɛtaga kuntagalajan. Ayiwa minisiri Abdoulaye Diop an bɔra ka i ka minisiso ka baarakɛlen fanba dɔw lajɛ ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ la minnu kɛra waati tɛmɛnen ninnu kɔnɔ. Ayiwa o bɛ an bila ka ɲininkali fɔlɔ-fɔlɔ min kɛ o ye Mali bɛ jɛkulu dɔ de kɔnɔna na ko AES. Jɛkulu in a ɲɛmɔgɔ bɛ an ka jamanakuntigi bolo. An ka jamanakuntigi ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ bi in na baaraba jumɛn ni jumɛn sera ka kɛ AES kɔnɔ ani ŋaniya jumɛn bɛ AES la ani AES ko an bɛ jɛkulu dɔ la yala a kun bɛ jɛ sifa wɛrɛ jumɛn kan? A ye ne cɛ ka ɲininkali la an bɛ kuma ta fɔlɔ ka barika da min y'a to Burkina jamana ɲɛma n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ani Niger jamana ɲɛma n'o ye général d'armée Abdourahmane Tiani olu ye danaya min ta ka da an yɛrɛ ka jamana ɲɛma n'o ye général d'armée Assimi Goïta pour que ale ka AES ɲɛmɔgɔya ta san kelen mais ale y'a ɲɛmɔgɔya fɔlɔ de ta a y'a sɔrɔ baara fosi ma kɛ. AES jɛkulu de don a sigira siɲɛ fila. Jɛkulu fɔlɔ min sigira n'o bɛ ko lakanani kan k'a fɔ ko Mali ani Burkina ani Niger ni binna jamana ninnu kelen kelen kan wajibu de don jamana tɔ ninnu ka wuli k'o kɔkɔrɔma don n'a bɛ fɔ o ma ko alliance militaire. K'an bɛ baara fana kɛ ɲɔgɔn fɛ lakanani sira fɛ ni gɛlɛya fɛn o fɛn bɔra ɲɛsira an ka jamanaw ma ka bɔ kɛnɛ ma ou bien ka bɔ kɔnɔna na an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'o lakananibaliya ninnu k'olu kɛlɛ o ye alliance ye. A fan filanan alliance nin sinsinnen an ye baara taabolo lata ɲɛfɛ ka fɛn dɔ sigi jɛkulu dɔ sigi n'a bɛ fɔ o ma ko confédération. Confédération bɛ komi ni aw ye jamana kelen ye. Donc an farala ɲɔgɔn kan k'a lajɛ o confédération ni bɛ sigilen jɔsen saba de kan. A fɔlɔ o ye lakanani ye o min fɔlɔ y'an nati ɲɔgɔn kan. A filanan o ye an ka jamanaw ni jamana wɛrɛw cɛ an bɛ se ka baara kɛ cogo min pour que an ka kuma ni kan kelen ye. A sabanan o ye développement n'o ye sɔrɔ siraw yiriwali ani an ka jamanaw bɛ kala ɲɔgɔn na cogo min ka taa ni ka segin nɔgɔya an ka jamanadenw ni jagokɛlaw ni bɛɛ lajɛlen ma o ye développement ye o kɔrɔ ye an bɛ se ka an ka jamanaw yiriwa cogo min. AES sigilen a fan fɔlɔ parce que a sigira cogo min fana o ni organisation tɔ ninnu fana tɛ kelen ye. N'i ye CEDEAO ninnu ta ka CELSI ni organisation caman ta a sigira mais aw bɛ jɛkulu sigi mɔgɔw bɛ ta minnu kɔnɔ olu bɛ baara kɛ mais AES la an kɔnɔ an bɛ fɛ a ka kɛ fɛn fɛgɛman ye min nafolobɔ tɛ caya kojugu an yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ min na donc secrétariat tɛ AES la. Jamana min b'a ɲɛfɛ n'o ye Mali aujourd'hui Mali de kan ka secrétariat in baara jouer baara kɛ. Donc an y'o kɛ pour que ka se ka baara nɔgɔya. An kun kan ka fana ka baarabolow lasigi an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min parce que organisation kun tɛ yen. Donc an ye organisation tasira k'o baaraw sigi k'a fɔ bon an kan ka baara fɔlɔ kɛ k'a lajɛ a fonctionnement bɛ kɛ cogo di. Mali ye baara caman kɛ o sira fɛ document ni gafe fɛn o fɛn kan ka dilan o hukumu kɔnɔ olu dilanna. O baara kɔfɛ an y'a lajɛ fana k'a fɔ an bɛ se ka baara kɛ cogo di fɔlɔ pour que ka lakanani k'o sabati an ka jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ. N'aw y'a ye depuis baara daminɛna Burkina Mali ani Niger an ka armées u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko opération conjointe an ka armées bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jatigiwale mɔgɔ ninnu k'olu kɛlɛ olu ko caman sera ka ɲɛnabɔ o sira kɔnɔ. Sisan an bɛ ka baara kɛ ka sɔrɔdasi jɛkulu dɔ sigi n'a bɛ fɔ o ma ko force unifiée. Sɔrɔdasi ninnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ i b'a fɔ ni armée kelen don. Donc o fana baaraw o bɛ sen na. N'i y'a ye depuis AES kɔni sigira sécurité sira fɛ a ye ko nɔgɔya an ma kosɛbɛ parce que mɔgɔ si tɛ yen min bɛ se k'a fɔ k'i bɛ taa kojugu kɔni kɛ Niger k'i bolobagatɔw bɛ don Mali la ko fɛn tɛ bɔ a la parce que an bɛɛ de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ avion ni kɛlɛkɛminɛn minnu b'an bolo an b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o y'an dɛmɛ o ye fanga don an na kosɛbɛ pour que an ka se ka o yɔrɔ ta. A fan filanan n'o ye diplomatie ye ko an bɛɛ ka kuma ni
kan kelen ye n'i y'a lajɛ sisan gɛlɛya min donna hali ani Algérie cɛ an ka jamana saba nin bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka jɔ Ukraine fana gɛlɛya wulilen o binnen a Mali kan an bɛɛ jara ka wuli ɲɔgɔn fɛ n'i y'a lajɛ bi n'an bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ Mali ni Burkina ni Niger hali an ni CEDEAO ye sigikafɔ minnu kɛ o san na n'i y'a ye an bɛɛ de y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ donc n'an bɛ baara fɛn o fɛn kɛ an ka jamanaw ni jamana wɛrɛw cɛ la sigikafɔw de bɛ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ bɛn an bɛ taa sira min fɛ an ka bɛn o kan a sabanan o ye sɔrɔ yiriwa ye n'i y'a lajɛ an bɛ ka baara k'o sira fɛ pour que ka se ka siraw dilan ka chemin de fer nati banki dɔ yɛrɛ sigi o bɛna sigi yanni san in ka ban pour que an yɛrɛ ka se ka an yɛrɛ ka nafolo bɔ pour que an bɛ ka projet minnu ta an ka se k'o financer parce que e tɛ se k'a fɔ k'i bɛ fɛ k'i yɛrɛ ta i k'i ka projetw ta ka tila k'a fɔ ko i b'i bolo sama ko mɔgɔ wɛrɛw de ka na u bɛ se ka n'u ka wari fara e ta de kan mɛ f'an yɛrɛ k'an ka banki sigi n'i y'a lajɛ AES lakodɔnni fana baara caman de kɛra parce que a jɛkulu nin kun tɛ yen nka bi bi in na bɛɛ bɛ AES dɔn hali minnu y'a daminɛ ni an kɛlɛli ye bi bi in na mɔgɔw bɛɛ bɛ ka na organisation bɛ ka na hali CEDEAO yɛrɛ bɛ k'an lakodɔn Russie bɛ k'an lakodɔn Maroc ni jamana caman bɛ yen nɔ AES logo adoptera a drapeau adoptera donc olu bɛɛ b'a yira k'a fɔ a sigira a tɛ san kelen bɔ mais baaraba de bɛ ka kɛ mais ne yɛrɛ bolo baara fanba min yɛrɛ ni an t'a ye kosɛbɛ o ye an ka jamanadenw bɛ ka wulikajɔ min kɛ parce que n'i ye AES yɛrɛ kɛ AES ye mɔgɔw de y'a lakodɔn jamanadenw y'u Mali jamanadenw Burkina jamanadenw ani Niger jamanadenw u y'a k'u ta ye k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaaw ni to u bɛ kɛlɛ min na ni anw de ka kɛlɛ ye. Ayiwa minisiri an ye o kɔrɔfɔw faamuya i ka kuma sera ma ko AES ko hakilina daminɛ ni lakanako ye ka na sɔrɔkow bɔ a kɔnɔ sisan yiriwali ni ɲɛtaa sira o ŋaniyaw fana o bɛ a kɔnɔna na baara caman kɛra olu nasiraw fɛ a daminɛ an bɛ se k'a fɔ a daminɛ in kɔni sabatira an kɛra jɛkulu ye yala hakilinaw bɛ sɛnɛ waati nataw la ka kɛ i n'a fɔ jamana kelen wa n'o bɛ wele ko fédération. N'i y'an ka gafe ninnu lajɛ o de bɛ AES document yɛrɛ kɔnɔ traité ninnu kɔnɔ k'a yira k'a fɔ an b'a daminɛ ni nin fɔlɔ ye confédération min b'an dɛmɛ an k'an fangaw fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ n'an sinsinna objectif ye de an ka kɛ fédération ye k'a bɛɛ kɛ jamana kelen ye mais fo baaraw de ka boloda pour que k'an lase o ma o fana ye de fana pour que n'an bɛ taa ɲɛfɛ ko ɲɔgɔn tɛ an juguw ni minnu bɛ k'an kɛlɛ olu ka ca donc an b'a ko dilan ni hakili de ye k'a kɛ dɔɔni dɔɔni n'an ye pa min ta an b'o lasinsin fɔlɔ après an bɛ tɔ fédération nin kɔni o de y'an hamina ye. Ibrahima Traoré. Minisiri an y'a ye i bɔra k'a fɔ i ka kuma la sisan ko AES jamanaw ni CEDEAO a ye sigi dɔ kɛ kalo tile 22 n'o kɛra mɛ kalo tɛmɛnen o sigi in kɔnɔna la yala kumakan fanbaw bolila jumɛn kan ani AES yɛrɛ ka laɲini ye jumɛn ye don n'a nataw la ani CEDEAO ka nin kumaɲɔgɔnya ninnu kɔnɔna la. AES ni CEDEAO ka sigi ka kuma o ye jagoya ye ɲɛ don an bɔra jɛkulu kɔnɔ n'o ye CEDEAO ye mais farafinna tile bi yan fan n'o ye Afrique de l'Ouest ye an b'o kɔnɔ dɛ an tɛ se ka bɔ o kɔnɔ lien minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ se ka bɔ yen an ka lamɛnnikɛlaw fana kan ka faamuya k'a fɔ sigikafɛnw bɛ ka kɛ ni CEDEAO ye a ka jɛya bɛɛ ma a kun tɛ ko an ka jamanaw ka sigi CEDEAO kɔnɔ o kuma o banna mais an bɔlen kɔfɛ an cɛw bɛ labaara cogo di jamanadenw bɛ taa jamana tɔ ninnu kɔnɔ ka na u bɛ sigi cogo di jagow bɛ kɛ cogo di o baara ninnu ani sɛbɛn minnu b'an bolo n'an bɛ don jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ani jɛkulu minnu sigira organisation dɔw bɛ yen minnu siège bɛ Burkina dɔw bɛ Mali la dɔw bɛ Niger an kan ka sigi k'o bɛɛ de fɔ hali anw ka jamanaden dɔw fana bɛ baara kɛ CEDEAO la olu ka kow bɛ kɛ cogo di donc ou bien an n'u bɛ sigi k'a fɔ k'an bɛ bɛn a la ou bien bɛɛ b'i sago kɛ ni bɛɛ y'i sago kɛ a kɔlɔlɔ bɛ bonya olu ma a bɛ bonya anw ma o de la n ko wajibu don mais kuma in yɛrɛ tɛ o tɛ problème ye min ye o y'an bɛ taa ni hakilina min anw ye min fɔ an ma deli ka datugu sigikafɔ la mais an ye min yira k'a fɔ ni sigikafɔ bɛ kɛ Mali ni Burkina ni Niger cɛ anw ka bɔli o hukumu kɔnɔ an saba de bɛ sigi ka fɔ ɲɔgɔn fɛ i tɛ taa kelen kelen ka taa kuma an fɛ n'i y'a lajɛ fana CEDEAO ɲɛmaa minnu nana
a ɲɔgɔnye fana kɛra AES espace de kɔnɔ o bɛɛ lakodɔnni cogo dɔ ye o n'i ye ɲɔgɔnye lajɛ AES drapeau tun bɛ sigilen CEDEAO drapeau tun bɛ sigilen sigikafɔ kan ka kɛ fɛn minnu kan an y'olu fana bɔ k'olu lajɛ mais an ka hakilinata ye min ye an bɛ taa nin ɲɔgɔnye na o ye de an ka jamanadenw n'o ye ko population olu ka intérêt bɛ se ka préserver cogo di pour que nin bɔli in kana kɛ kɔlɔlɔ ye olu ma n'i y'a lajɛ hali décembre kalo tɛmɛnen an ka jamana ɲɛmaaw n'o ye collège des chefs d'état ye AES olu y'a décidé k'a fɔ ko CEDEAO jamanaden minnu bɛ an fɛ yen an tɛ fɛ yɛlɛma fosi ka don u ka condition na u bɛ se ka na Mali la an b'u bisimila visa tɛ da u kan u ka kow bɛ cogo min a bɛ to ten n y'a faamuya CEDEAO yɛrɛ fana ye faamuyali kɛ sisan k'a fɔ k'olu yɛrɛ fana ka haminata ye yɛlɛma kana don libre circulation in na taa ni ka segin min bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ mais taa ni ka segin in fana f'an ka fɛn kelen faamuya la parce que an bɛɛ ko de an b'a lajɛ ko baara min kɛra depuis an ka jamanaw ye yɛrɛma hɔrɔnya ta fo bi an b'olu garder cogo di parce que o bɛɛ tɛ CEDEAO ka baara ye o CEDEAO créé 1975 de mais an ka indépendance ye 1960 ka bɔ 60 la fo 75 mais an ka jamanadenw tun bɛ taa an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ problème t'a la o e tun bɛ taa Sénégal i bɛ taa La Guinée i bɛ taa Côte d'Ivoire i bɛ taa Benin problème t'a la jago fana tun bɛ kɛ mais an y'a yira k'a fɔ an bɛ fɛ o nɔgɔya minnu tun bɛ an ka jamanadenw kan o ka to yen donc a baara bɛ ka kɛ n'o hakilina de ye sabula gɛlɛya min bɛ an ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ o ye politique sira de gɛlɛya ye donc o de fan fɛ an ka hakilinaw tɛ kelen ye mais anw tɛ ka baara kɛ pour que k'an ka jamanadenw Afrique de l'Ouest jamana o denw an ka hamina tɛ k'olu fara olu faralen de bɛ ɲɔgɔn kan donc baara fɛn o fɛn bɛ kɛ ka olu kɔlɔlɔ bɛ nɔgɔya olu ma cogo di an bɛ k'o de baara ɲɛɲini nin sigi ka fɔ nin fɛ n y'a fɔ hali fana ko hali ni cɛ ni muso cɛ n'aw furulen don ni furu sara f'aw ka sigi de k'a fɔ denw bɛ kalifa jɔn ma an ka nafolo ninnu an b'u tila cogo di an bɛ balimaya tagama an ni ɲɔgɔn cɛ cogo di parce que hali ni furu sara balimaya bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o donc an bɛ ka baara kɛ n'o hakilinata de ye farafinna de bɛ anw hakili la ani gɛlɛya minnu taara ka ɲɛsin an ma mais kɛlɛ tɛ an ni mɔgɔ cɛ kɛlɛ tɛ an ni jamana cɛ waati dɔ kɛra la AES passeport aw tun y'a gɛlɛya dɔw kun donna la bi bi in na AES passeport bɛ se ka taa yɔrɔ bɛɛ yan gɛlɛya fosi tɛ AES passeport la AES passeport a tɛ jamana wɛrɛ passeport sanfɛ a tɛ jamana wɛrɛ passeport duguma peut-être que a daminɛ procédure bureaucratique ni information ko nana la ni faamuyali ba mais bi bi in na AES passeport bɛ taa fan bɛɛ a visa bɛ demander fan bɛɛ an ma mɔgɔ si ye min ye jamana si ye min y'a écrit k'a fɔ ko problème ba ale fan fɛ a daminɛ c'est vrai ko sumayara a fɛnna mais bi bi in na problème fosi t'a la ayiwa ministre Ablaye Diop e min y'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ ministre ye sigiɲɔgɔnya ka gɛlɛ a kɔnɔkow ka ca ani Algérie jamana cɛ jamanaw fila ni ɲɔgɔn cɛ bi la a ma bɛn cogo di u kɛlen kɔ k'an ka drone dɔ bɔ ka bin bon Marc i ka ɲininkali ɲɛna Algérie an sigiɲɔgɔn jamana de sigiɲɔgɔnya b'an ni ɲɔgɔn cɛ bi tɛ Mali yɛrɛ y'a cɛsiri ka Algérie ɲɛmaaw dɛmɛ depuis u ma kɛ jamana ye k'u kɔkɔrɔma don k'u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ yɛrɛ n'o ye Abdelaziz Bouteflika yɔrɔw dir'o u ma Gao hali Bamako yan nɔ k'u dɛmɛ pour que k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ n'i y'a lajɛ bi bi in na hali gɛlɛya min bɛ Mali ni Faransi cɛ n'i ye Mali ye dɛmɛ min kɛ Algérie o kɛlɛ bɔ a kɔnɔ caman bɛ da kɛrɛfɛ donc juguya tɛ se ka kɛ Mali fan fɛ ka ɲɛsin Algérie ma Mali jamanadenw ani Algérie jamanadenw problème t'olu ni ɲɔgɔn cɛ mais ni sigiɲɔgɔnya jamana fila anw ka minɛn min latiɲɛna n'o ye drone ye an ka lakanani minɛn de don lakanani minɛn in a tɛ ɲɛsila Algérie ma a ma don Algérie territoire kɔnɔ a gosira yɔrɔ min a kɛra kilo 10 ɲɔgɔn Mali territoire kan ka taa Algérie frontière fan fɛ kilo 10 a ɲamaɲama ninnu fana yera Mali de kɔnɔ donc a gosilen
an ka service ɲɛmaaw ye Algérie ɲɛmaaw wele k'a f'u ye sisan a y'an ka drone gosi an bɛ tile 3 d'aw ma aw k'a fɔ an ye aw kana preuve d'an ma ko an ka drone donna aw fɛ yen de k'aw y'a gosi yen nɔ fo an bɛ sigida min kan bi ne yɛrɛ Algérie ambassadeur de so hali communiqué kɔfɛ a ko ka wagati d'u ma halisa hali bi an ma jaabi sɔrɔ a la donc an bɛ k'o jaabi kɔnɔ pour que k'a dɔn min kɛra mais min yɛrɛ bɛ mɔgɔ la yilan a ko la o ye drone nin tun bɛ mun de baara ne tɛ sɔrɔsi ye mais jagoya don n ka détail d'aw ma kunnafoni de tun b'u bolo ko jatigɛwale mɔgɔ ninnu tun bɛ ɲɔgɔn ɲɛ dɔ la yɔrɔ dɔ la drone wulila k'a bɛ t'olu de gosi Algérie nana bana min na n'olu de ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra anw bɛ hami wa an tɛ hami an b'an yɛrɛ ɲininka ne ko Algérie n'anw de bɛ baara kɛ wa ou bien ani ninnu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo donc o ye agression de ye parce que a kɛra anw ka dugukolo de kan anw ni Algérie tɛ guerre la o anw ni terroristes de bɛ guerre la donc n'o kɛra Mali ye min yira k'a fɔ Algérie jamana ɲɛmaaw f'u ka faamuya de Mali t'u ka batɛmɛsira ye o Mali fana ye jamana de ye comme olu ye jamana ye cogo min an ka yɛrɛma hɔrɔnya n'u y'an ka souveraineté o k'o batu u ka malidenw to yen problème min b'u da la u yɛrɛ ka se ka a ɲɛnabɔ an b'a ɲini fana Algérie ɲɛmaaw fɛ u ka jatigɛ wale n'u bɛ kɔkɔrɔmadɔnni min kɛ u ye o ka dabila o b'a to jamanaw ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ministre ani jamana wɛrɛw bɛ danbo i n'a fɔ Sénégal b'o la Guinée b'o la Mauritanie b'o la Côte d'Ivoire b'o la Mali yɛrɛ n'a sigiɲɔgɔn jamanaw cɛ bɛ cogoya jumɛn na bi Mali an n'an sigiɲɔgɔn ninnu an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ bɔ an ni sigiɲɔgɔn ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma se Algérie ka gɛlɛya ni ɲɔgɔn ma an n'u bɛ sigi ka fɔ kɛ an bɛ solution ɲini a problème la n ye nin ta ɲɛfɔ cogo min ta parce que pour que solution ka sɔrɔ problème na f'aw ka bɛnfɛn dɔw de kan Mali bɛ sigiɲɔgɔn ɲumanya fɛ mais sigiɲɔgɔnya tɛ se ka kɛ n'aw ma ɲɔgɔn bonya sigiɲɔgɔn ɲumanya tɛ se ka kɛ ni e bɛ ne juguw dɛmɛ k'an kɛlɛ ou bien ni e bolo bɛ jamanaw bolo minnu b'u juguw nati e fɛ k'an kɛlɛ donc f'a ka kɛ jɛlenya de kan donc n'i y'o bɔ yen nɔ ni mɔgɔ min m'i yɛrɛ bila o sira fɛ parce que an ka jamana ɲɛma n'o ye général Assimi Goïta a y'a fɔ et puis a b'an ka constitution kɔnɔ ko jɔsen 3 de bɛ yen min b'a to an ni jamana wɛrɛw bɛ se ka baara kɛ a fɔlɔ ye k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya batu a filanan ye ni an ka jamana ye a kan di ka décision ta fɛn minnu na olu ka batu parce que an bɛ fɛ ka min k'an ka jamana ye anw yɛrɛ de b'o dɔn a sabanan ye an ka jamanadenw ka hakɛ ye min ye o ka bila kɛrɛfɛ bon jamana fɛn o fɛn b'an da fɛ fana an bɛ baara kɛ o kan de kan bon ni mɔgɔ min bɔra o kɔnɔ i bɛ gɛlɛya nati parce que ni jamana minnu b'an da fɛ n'olu fana ye nin kɛ n'olu ko de olu bɛ taa rebelles ni mɔgɔw dɛmɛ minnu bɛ fɛ ka tiɲɛni k'an ka jamana kan bon n'anw fana y'o ɲɔgɔn kɛ tiɲɛni bɛ na ou bien tiɲɛni tɛ na mais n'i y'a lajɛ bi jamana caman b'an da fɛ an n'u bɛ sigi ka fɔ kɛ ni gɛlɛya fitinin minnu nana an ka cidenw bɛ t'u fɛ u ka cidenw bɛ na an b'a fɔ jamana si tɛ diɲɛ kɔnɔ i y'a ta Europe o i y'a ta Amérique o i y'a ta États-Unis o i y'a ta hali Asie Chine ni Japon ninnu mais sigiɲɔgɔnya gɛlɛya wagatiw b'a la nɔgɔya wagatiw b'a la mais anw ka hakilinata tɛ k'a fɔ ko an bɛ taa bi mɔgɔ kan ou bien ko jamana ou bien mɔgɔ juguya b'an kɔnɔ mais ni teriya ni sigiɲɔgɔnya bɛ kɛ f'a ka kɛ jɛlenya ani tilennenya de kan. Mauritania ye kuma dɔ la tension tɛmɛna an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ yala bi in na an n'olu bɛ cogoya jumɛn na. bon relation normale de b'an ni ninnu bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ. N'i ye Mauritanie ta min ta gɛlɛya min nana an n'u kumana u n'an ka service kumana an ka jamana ɲɛmaa y'an ci ka taa yen u ka jamana ɲɛmaa y'u ci ka na an y'a yir'u la k'a fɔ aw ka jamana y'aw ka jamana de ye bon jamana bɛɛ fana b'a décider de mɔgɔw bɛ sigi fɛ kan min kan bon an y'a yir'u la
ni malidenw nana n'aw ko k'u tɛ sigi o y'aw ka droit ye mais bɛnkan sɛbɛnw b'an ni ɲɔgɔn cɛ fana an kan k'olu bato n'u bɛ falen an ka sigi ka fɔ kɛ pour que k'o falen parce que accord de libre circulation bɛ yen an bɛ kuma na sisan pour que k'o falen k'o adapter situation na bon an y'a yira la fana ka fɔ hali ni mɔgɔw bɛ gɛn mɔgɔw fana ka gɛn mais tubabukan na b'a fɔ cogo min k'a sɔrɔ ɲangata wɛrɛ ma k'u kan quoi de façon humaine. Voilà, parce que u mana dɔ wɛrɛ la u bɛ k'u ka diɲɛlatigɛ de ɲini bon latigɛ gɛlɛya ser'u ma aw fɛ yen nɔ mais u tɛ mɔgɔ faga ni fɛn wɛrɛw la donc hali n'u bɛ gɛn a bɛ kɛ bonya de kɔnɔ et puis hali n'aw b'u fana gɛn f'aw k'a fɔ anw ye de ni mɔgɔ 1000 de bɛ ci o mɔgɔ 100 de bɛ ci o ka tɔgɔ ye mun ye papier jumɛn b'u bolo parce que mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka na minnu tɛ maliyɛnw ye mɔgɔw bɛ se ka hali mɔgɔ juguw bila u cɛla u kana n'u nana fana mais n'aw m'a fɔ anw ye f'anw fana ka taa frontière la dɛ k'u kunbɛn o service de bɛ taa ministère des Mali établi à l'extérieur olu ka mɔgɔw bɛ taa u b'u kunbɛn u bɛ se ka fɛn minnu d'u ma u b'u d'u ma pour que u ka se ka t'u ka so dumuni min bɛ d'u ma dɛmɛ min bɛ k'u ye donc an y'o de ɲini an bɛ ka baara kɛ o de kan ka sisan nɔ an ka hakilinata ye nɔgɔya fɛn o fɛn bɛ se ka k'an ka jamanadenw ye a ka kɛ mais n'a sera k'a tigɛra k'a tɛ tugu mais a ka kɛ bonya kɔnɔ. ayiwa minisiri Mali jɛɲɔgɔn jamanaw ka ca nka ni Russie ta ani Chinois jamana ni Iran ani Turki bi na an ni olu cɛ jɛɲɔgɔnya bɛ cogo di kɛrɛnkɛrɛnnenya la. An n'olu bɛɛ teriya baaraw de b'an ni ɲɔgɔn cɛ ani bonya an n'olu dɔrɔn tɛ baara kɛ mais olu ye jamanaw ye minnu tiɲɛ don u b'an bonya kosɛbɛ u b'an ka souveraineté fana batu Mali y'a yira k'a fɔ an bɛ fɛ ka min kɛ n'o ye k'an teriw caya n'a ye diversification des partenaires n'i y'a faamuyali kɛ an ka tubabuw ni fɛn minnu tun bɛ yan nɔ o ye gɛlɛya don an n'olu ɲɔgɔn cɛ parce que olu bolo anw y'olu de ta ye donc an tɛ se ka teri sugandi n'olu ma yamaruya d'an ma donc an bɔra o de jate kɔnɔ k'a fɔ ni Mali ka intérêt ye fɛn o fɛn ni Mali bɛ fɛ ani jamana ni mɔgɔ mɔgɔ ka baara kɛ Mali b'o o décision ta a tɛ yilan i la a tɛ mɔgɔ ɲɛda lajɛ o ko baara la comme an ka jamana ɲɛmakɔrɔ Afrique yan nɔ Nelson Mandela y'a fɔ cogo min ni mɔgɔ bɛ teriya la a teri tɛ i teri ye jagoya la a jugu t'i jugu ye jagoya la donc diɲɛlatigɛ in kɔnɔ bɛɛ b'i ka nafa de ɲini na donc an tɛ se k'an ka nafa bila ka tugu mɔgɔ ka nafa kɔ o de y'a to ni jamana ninnu n'a kɛra Russie ninnu ye n'i y'a ye Russie jamana ni sisan nɔ ou bien hali Turki ou bien Chine ninnu mais teriya sigira mun kan n'i y'a ta hali lakanani sira fɛ anw tun bɛ minɛn minnu ɲinina k'a fɔ ko hali an ka nafolo b'an bolo k'an b'a san dɔw ko de k'olu t'a fɛɛrɛ an ma parce que u tɛ fɛ an ka se ka an yɛrɛ lakana ou bien minnu b'an kɛlɛ u n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo mais n'i taara Turki n'i taara Chine n'i taara Russie maintenant an taara n'an ka wari ye an bɛ minɛnw san u bɛ nɔgɔyaw k'an ye délaiw bɛ surunya mais an b'a nafa de ɲini mais a bɛɛ tɛ ɲɛ o exemple dɔrɔn di ma lakanani sira kan ne ko an k'an sigi k'a fɔ ko e ye ne teri ye e ɲɛ bɛ jugu ninnu na olu bɛ na u bɛ ne faga don o don e yɛrɛ bɛ minɛnw di olu ma e ko ne k'an sigi n kana taa minɛn ɲini n yɛrɛ yɔrɔ wɛrɛ o tɛ se ka bɛn donc o de y'a kɛ sisan nɔ Mali y'a ɲini k'a fɔ an ka latigɛ yɛrɛ tɛ k'a fɔ hali an ka dulon hali Russie ni ninnu na o an ka fɛn ye de sini an ka se k'an yɛrɛ ta an k'an k'o de baara boloda pour que hali lakanani nin an yɛrɛ ka se ka moyens sɔrɔ an bɛ se k'an ka jamana lakana cogo min o de la hali an ka jamana ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ même sɔrɔsiya sira fɛ k'an k'a lajɛ ka industrie militaire sigi parce que hali kɛlɛkɛminɛn ninnu wari tɛna k'i bolo kuma bɛɛ k'i bɛ taa importer o f'i ka se yɔrɔ dɔ la an k'a fɔ nin jamana ninnu ye bon an bɛ taa san wolodon o mais an y'an dɛmɛ an ka se ka dɔ dilan yan nɔ an y'an dɛmɛ an ka se ka sɔrɔsi camion dilan yan nɔ an ka se ka marifaw dilan donc o de ye diversification nin ye pour que i ka nafa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ mɔgɔ min bolo i bɛ t'o de fan fɛ i b'i mago ɲini a la donc i tɛ dulon mɔgɔ kelen na ko kudayi kudayi fɛn ye bɛɛ n'i ye diɲɛlatigɛ in lajɛ a bɛɛ sigilen bɛ fanga de kan
a bɛɛ fanga de ni nafa bila ka tugu mɔgɔ mɔgɔ ko n'a ɲagamina jɔn ma o bɛ taa k'i sigilen to dɛ. Bibi in na Mali bɔli OIF la a kun ye jumɛn de ye wa ni a kun ye min ye yala kɔlɔlɔ b'a la wa? OIF n'a bɛ fɔ a ma ko francophonie jɛkulu de don jɛkulu min don c'est vrai a daminɛ kɛra ko minnu bɛ tubabukan fɔ dɛ mais politique jɛkulu de don c'est une organisation politique objectif politique de b'ale la donc OIF ni yɛrɛ sigira a ma mɛn ten ka s'o ma mais tubabukan fɔ an y'a sɔrɔ parce que tubabu y'an coloniser de. C'est un héritage colonial. O de y'a to an ye tubabukan fɔ. Donc an ye tubabukan fɔ fana k'a sɔrɔ an ma don OIF la. OIF nana sɔrɔ mɔgɔw bɛ tubabukan fɔ la o. OIF yɛrɛ kɔnɔ jamanaw bɛ yen nɔ olu tɛ tubabukan yɛrɛ fɔ. Donc c'est pour que k'a ɲɛf'i ye ko politique tɔn de don. Min y'an yɛrɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na Mali ni Burkina ni Niger parce que an bɛɛ de bɔra ɲɔgɔn fɛ parce que OIF ni yɛrɛ créera Niger don. O ye k'a fɔ n'i bɛ jɛkulu kɔnɔ jɛkulu sigilen bɛ sariya de kama jɛkulu sariya kan ka boli jɛkulu kɔnɔmɔgɔw bɛɛ kan cogoya kelen de la n'i ye hakili jagabɔ kɛ an jamana caman de bɛ transition na OIF kɔnɔ a ka ca a tun bɛ taa jamana 5 ou jamana 6 la mais ɲɛgɛnta bɛ ɲɛsin jamana min ma o ye Mali ani Burkina ani Niger ye. An m'a ɲini u ka jamana tɔw ɲangata dɛ parce que Mali yɛrɛ ka politique t'o ye mais n'a ma ɲɛ aw b'a kɛ tilennenya de la parce que an b'an ka droit de sara jamana wɛrɛw b'u ka droit de sara mais n'i y'a ye OIF gɛlɛya in donna ni ɲɔgɔn cɛ parce que anw ni tubabu bɛ kɛlɛ la organisation ni bɛ tubabu de fɛ a b'olu de ka influence défend donc n'olu ni jamana min bɛ kɛlɛ la OIF donn'o kɛlɛ de kɔnɔ o de ye ko gɛlɛya. Sinon gɛlɛya wɛrɛ t'an ni ɲɔgɔn cɛ an y'a yɛrɛ k'a fɔ an fana tɛ se ka to organisation kɔnɔ dɔw bɛ yen minnu ka d'aw ye olu bɛ na dɔw bɛ yen minnu man d'aw ye aw b'olu bila kɛrɛfɛ donc o de kama an bɔra a kɔnɔ mais n y'a yɛrɛ la k'a fɔ tubabukan fɔli a bɛ OIF fan dɔ la mais c'est pas que il faut que i ka kɛ OIF membre ye pour que i ka tubabukan fɔ tubabukan yɛrɛ tɛ fɛn ye min b'a fɔ k'an b'an disi gosi min na donc hali bi na an t'a fɔ ko tubabukan ka bila parce que héritage de do an ye parcours historique de kɛ ka se yen nɔ mais hali n'an bɛ tubabukan fɔ an k'an jija an ka an balakan ninnu don ba la sisan hali anw ni Niger cɛ AES la n'i y'a lajɛ an bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ an ma tubabukan fɔ mais pourquoi yɛrɛ hali langue africaine ninnu ni bɔra olu yɛrɛ hukumu kɔnɔ mais anglais ni kan wɛrɛw bɛ yen nɔ donc anw bolo OIF donna politique ko kɛlɛ min na ka juguya ta ka ɲɛsin ka jamanaw ma ani jɔnmaya an ma sɔn o de ma. Ayiwa minisiri hakili la ni hakilina kelen kan mɔgɔw ka faamuyaw cogo tɛ kelen ye maa caman bɛ a jate minɛ ko an bɛ se ka giri k'an sen bɔ kow la an kunfɛ ten wa k'an bɛ mɔgɔw gɛn k'a sɔrɔ an tɛ se ka taa ka tɔw to jaabi jumɛn bɛ i bolo o la walasa aw ka faamu. N'i ye Mali yɛrɛ lajɛ Mali position bɛ cogo min Mali jamana 7 de b'an ka entouré kɔgɔji t'an bolo donc n'an bɛ fɛn o fɛn k'an b'a dɔn an dulonnen bɛ mɔgɔw la mɔgɔw fana dulonnen b'an la an t'a ɲini ka fɛnw kɛ kelen ye k'a fɔ fana an bɛ kow k'an kun fɛ o fana o tɛ ko tagacogo ye que n'i ye Mali ka baaraw tagacogo ye depuis transition yɛrɛ sigira ani jamana ɲɛmaa y'a ka hakilinata min bɔ ka da ani jamanadenw yɛrɛ assise nationale de la refondation kɔnɔ ani kana fɔ ka don an ka constitution kɔnɔ jɔsen 3 fɔra ko k'a fɔ ka Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya batu ka Mali mana décision minnu ta k'olu batu ani ka Mali jamanadenw ka hakɛ k'o bila kɛrɛfɛ i ye gɛlɛya fɛn o fɛn fɔ n'i ye nin gɛlɛya fɛn o fɛn kelen ta i bɛ sɔrɔ gɛlɛya gosira nin jɔsen kelen na ou bien a jɔsen 3 la ɲɔgɔn fɛ n bɛ se ka exemple dɔw d'i ma n'i ye Ukraine ta Ukraine nana bi an kan de ka na ka jatigɛ wale mɔgɔw ka minɛnw d'u ma k'an yɛrɛ ka sɔrɔdasiw faga o de y'a to an y'an ka relation tigɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye Barkan ta Barkan maliyɛnw de ye Barkan gɛn wa
ngo Faransi président de wulila k'a fɔ ko Barkhane ka opération banna an ka jamana kɔnɔ an ko k'u ka teliya u ka taa exemple caman wɛrɛ bɛ se ka d'i ma CEDEAO mun y'an bila ɲɔgɔn na mais ni an ka jamana tun bɛ bɔ CEDEAO kɔnɔ Mali tun bɛ bɔ kabini Mali bɛ sanction na Mali ye kalo 8 de kɛ an ka daw tugulen bɛ banku tugulen bɛ mais a kuma nana mais an ma bɔ an tora kɔnɔ fo ka se ko CEDEAO y'a essayer k'a fɔ k'a bɛ taa bin Niger kan o de y'an se nin dakun de ma sinon an ma wuli tilegan fɛ k'an bɛ taa bin mɔgɔ kan n'i y'a ye fɛn o fɛn kɛra parce que n'i bɛ jamana mara i tɛ se ka bɔ ka fɛn bɛɛ fɔ don o don mais ni mɔgɔw y'u sigi k'a kow taga bolo ko an tɛ wuli dɔrɔn sɔgɔma ni fɛn dɔw ye mais e bɛ siran min kan ani i ye sira min tigɛ i yɛrɛ i ye jɔsen minnu ta ko o bɛ t'o sira fɛ mais n'i ye fɛn min tɛ i nimi sira fɛ hali MINUSMA nin mais u tun bɛ yan san 10 mais mun bɔra a la u ye hali baara min bolo da a sera yɔrɔ dɔ la yɛrɛ an ye u bɛ fɛ k'an ka jamana ci de an ko n'an ma bɔ nin kɔnɔ non seulement olu tɛna an dɛmɛ an ka jamana tɛ kɛ kelen ye u bɛna siya kɛlɛ wuli an ka jamana kɔnɔ wa hali an ka armée bɛ se ka min kɛ an tɛ se k'o kɛ parce que olu bɛ yan mais depuis u taara an bɛ se ka min kɛ bi est ce que n'u kun bɛ a bɛ kɛ donc fɛn o fɛn min bɛ kɛ a bɛ kɛ hakilinata objectif dɔ de b'a la ni décision fɛn o fɛn taara a miirila de équipe sigira de façon stratégique dɔw bɛ yen nɔ an ye baara kɛ dɔw ka san 1 san 2 san 3 fo ka fɛ diɲɛ tɔnba ni o diɲɛ kelenya tɔnba ye n'u k'a ma ko Nations Unies nin ko ninnu kɛlen kɔfɛ MINUSMA labilalen kɔ ka ni Faransi jamana lasigiden labila an ni o cɛ bɛ cogo di bi bi in na. Nations Unies ale ye diɲɛ seleke naani jɛkulu de i b'a dɔn cogo min depuis Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta Mali donna a la fo kana se MINUSMA n'o ye Nations Unies finidonnaw de ka jɛkulu ye pour que u bɛ na ni gɛlɛya bɛ mɔgɔ minnu fɛ lakanani sira fɛ u bɛ na aw dɛmɛ donc olu nana 2012 2013 olu nana Mali kɔnɔ 2023 u ka baara banna mais Nations Unies ka bon ni MINUSMA ye sani Nations Unies ka na u ka jɛkulu caman de bɛ yen n'o ye UNICEF PAM ninnu OMS olu bɛɛ bɛ yan olu tun bɛ yan sani MINUSMA ka na MINUSMA nalen u y'u ka baara kɛ MINUSMA talen sisan an n'u bɛ sigi ka baara kɛ an n'u bɛ sigi ka fɔlɔ an bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hali Nations Unies yɛrɛ en tant que organisation an n'u bɛ baara kɛ tile 10 jate u ye ne yɛrɛ invité événement dɔ la Allemagne pour que an ka na MINUSMA baara ninnu kɛra cogo min n'a ma ɲɛ an ka ɲɛfɔli k'a la donc ɲɛfɔli b'an ni ɲɔgɔn cɛ kuma b'an ni ɲɔgɔn cɛ mais min banna o ye Nations Unies baara cakɛda kelen de ye n'o ye MINUSMA ye mais jamana caman bɛ yen nɔ Nations Unies finidonnaw t'u fɛ yen o donc anw fana ye nin fɛn f'an ka bɔ nin kɔnɔ de an ka ɲa parce que an ka hakilinata ye tɛ ko an ka lakanani a ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo tugun a kɛra MINUSMA ye a kɛra an sigiɲɔgɔn ye non Mali lakanani sisan maliyɛnw de b'a kɛ Mali sɔrɔdasiw de b'a kɛ sacrifice min kan ka kɛ o bɛ kɛ o sira fɛ. ayiwa an ni Faransi cɛ don. bon Faransi ni jamana ninnu ne bolo bɛɛ de ye kelen ye o parce que jɔsen 3 minnu fɔra o de bɛ appliquer bɛɛ la Faransi ambassadeur taara mais Faransi chargé d'affaires bɛ yan nɔ Mali chargé d'affaires bɛ Faransi yen nɔ gɛlɛya bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ faamuyalibaliya au plan politique mais Mali ni jamana caman bɛ baara kɛ an ye principe minnu fɔ olu de y'an ka baara sira anw tɛ ka mɔgɔ kɛlɛ k'a fɔ ko an dusulen de b'i kɔnɔ ou bien i ka ko man d'an ye baara bɛ kɛ baara taabolo de sira fɛ ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka to o sira fɛ i bɛ na jamana caman yɛrɛ bɛ ka na sisan fana k'a fɔ oui an tun ma aw faamuya de. bibi in na an y'a ye k'a fɔ a ye baara dɔw fana kɛ min ye digitalisation ye fɛn min ye an ka lasigidenw ka lasigidenso ninnu caman na min kɔni ko bɛ se ka baaraw kɔni ka u nɔgɔya yala i bɛ se k'i da don a la k'o ɲɛfɔ an ɲɛna dɔɔni. bon o ka baara nin sisan nɔ k'a kɛ bɔlɔlɔ fɛ o ye an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ général d'armée Assimi Goïta ale ka initiative de don
anw dɔrɔn tɛ ambassade ni consulat ninnu bɛ mais an bɛ ka baara kɛ pour que gouvernement service da bɛɛ lajɛlen minnu bɛ impôt sira fɛ o minnu bɛ sira ninnu fan fɛ a bɛ se ka nɔgɔya cogo o cogo an ka jamanadenw ma pour que ka se ka sɛbɛnw d'u ma pour que fana gouvernement ka se ka sɔrɔ sɔrɔ a baara la min ye anw ta ye i y'a dɔn an ka lasigiden minnu bɛ kɛnɛma n'o ye ambassade ni consulat ye olu de ni an ka jamanadenw bɛ ɲɔgɔn bolo dunan minnu fana bɛ n'an ka jamanaw kɔnɔ olu de bɛ sɛbɛnw d'olu ma an ka jamanadenw yɛrɛ fana olu ka droit bɛ passeport ni document minnu na u b'a kɛ donc an ka hakilina yɛrɛ sisan nɔ an bɛ se k'a ko nɔgɔya mɔgɔw ma cogo di n'i y'a ta visa ko sira fɛ tiɲɛ dɔn n'i y'a san dama n'i ye mali visa ko gɛlɛyara lakanani ko yɛrɛ règle la mali kɔnɔ kabini ni système kura in sigira n'o ye système digital ye visa ko nɔgɔyara kosɛbɛ ka taa mars kalo fo bi visa min dira a bɛ visa banna niveau nin système fɛ an bɛ ka baara kɛ halisa ka a ko la nɔgɔya mɔgɔw ma an bɛ ka baara fana lajɛ sisan i y'a dɔn visa kɔnɔ o ye dunan minnu bɛ na an fɛ yen de mais sɛbɛn tɔ ninnu n'o ye papier consulaire wolo sɛbɛnw acte de naissance ninaw ani passeport demandew bɛ don cogo min an bɛ fɛ o bɛɛ de ka se ka kɛ pour que mɔgɔw ka se ka kɛ bɔlɔlɔ fɛ k'u ka wari sara a ka nɔgɔya u ma parce que dɔw yɛrɛ bɛ yen n y'a fɔ n ko tile fila na an tun bɛ hali lome maliyɛnw y'a fɔ an ye ko bon ambassade t'olu fɛ yen lome ambassade bɛ Accra de donc n'u bɛ sɛbɛn nɔfɛ chaque fois f'u ka déplacer de ka mobili ni fɛnw wari sara ka taa bon ni nin système ni bɛ yen o bɛ ko nɔgɔya parce que i ka téléphone ou bien i ka ordinateur la i bɛ se k'i ka demande n'i ka papier bɛɛ ladon i bɛ ka sarali kɛ papier bɛ dilan a bɛ ci ma donc jamana ɲɛmaa ni an yɛrɛ kɔni ka hakilinata ye de pour que ka nin ko nin kɛ ka ɲɛlatigɛ nɔgɔya an ka jamanadenw ma mais an kelen tɛ affaire étrangère anw kɔni anw de bɛ ɲɛfɛ ni nana butigi kɔnɔ i bɛ anw de ye mais an ni caman de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ministère des finances o sen b'a la parce que sarali ninnu ani comptable minnu bɛ ambassade la o bɛɛ gérelen bɛ ni ministère des finances de ye ministère de l'administration territoriale la décentralisation mali wolo sɛbɛnw ni sɛbɛn fɛn o fɛn dilan nina ninnu olu de bɛ o ko kunna ministère de la sécurité passeport carte d'identité carte consulaire olu fɛn o fɛn bɛ dilan ministère de la sécurité de donc ani naturellement ministère des maliens établis à l'extérieur n'o yɛrɛ ministère ye min bɛ an ni an ka tungaranke ninnu cɛw ɲɛnabɔ donc an duuru de faralen bɛ ɲɔgɔn kan an ka jamana ɲɛmaa ani an ka gouvernement ɲɛmaa ka yamaruya kɔnɔ ka se ka nin baara kɛ donc don o don an bɛ ka ɲinina ka dɔ fara ka pour que a ka nɔgɔya se an ka tungarankew ma caman ka jate la ko an ka jamana ni ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔ taabolo dɔ ye ni ye min kɛ na an m'o ɲɔgɔnna k'i la yala kɔlɔlɔ tɛ o taabolo in na mali kan ani malidenw kan wa bon o ye n'a bɛ fɔ ma ko réciprocité o ye principe de droit international jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sariyaw de don ni mɔgɔ min ye fɛn k'i la n'i ta sara i ma bi a kan mais i wajibiyalen fana tɛ k'a sara bɛɛ la parce que baara dɔw bɛ kɛ ni hakili de voilà mais ni min y'a dama tɛmɛ n'i fana y'a sara a bɛ mɔgɔw bila u k'a faamuya mais n bɛ min f'i ye fana i k'a faamuya c'est à dire que an tɛ robot ye k'a fɔ dɔrɔn k'a bɛ machine de kɔnɔ ni nin ye nin kɛ dɔrɔn a jaabi ye nin ye non situation bɛɛ fana bɛ évaluer de mais hali min b'a k'i la a b'a dɔn fana k'o possibilité b'i bolo n'i m'a kɛ min fana na a b'a message faamuya n'i y'a kɛ min fana na a b'a message faamuya donc c'est pour juste que k'a f'i ye oui réciprocité nin bɛ yen an b'a kɛ chaque fois qu'on estime que dɔ ye dansago voilà mais c'est pas automatique se ko ni dɔnko na sira fɛ an ni jamana wɛrɛw cɛ donni ɲɔgɔn na i ka wulikajɔw kɔnɔna na n'i ye ko lajɛ seko ni dɔnko o ye koba de ye jamanaw bolo i ko mali n'i ye mali lajɛ sisan nɔ an ye jamana kɔrɔ de cɛbaw ani musobaw sigira an ka jamana in kɔnɔ yan nɔ an ka jamana in an bɛ se k'a fɔ bi k'an bɛ sanu bɔ mais mali dɔnnen bɛ ni seko ni dɔnko ye kɛnɛma ka tɛmɛ an bɛ sanu min fɔ la n'i ye hali an ka dɔnkilidalaw ni artiste ninnu ta olu dɔnna min bɛ kɛnɛma jamana caman bɛ u t'an ka président dɔn u tɛ anw dɔn mais u b'o ninnu dɔn donc n'i ye seko ni dɔnko ta sisan nɔ jamana bɛɛ bolo
moyen de do pour que k'i ka jamana lakodɔn n'a lakodɔnna fana a bɛ se ka hɛrɛ caman nati parce que u b'a fɔ min ma ko hali industrie culturelle parce que culture tɛ dɔrɔn dɔnkilida ni objet ninnu yira o a bɛ mɔgɔ balo parce que mɔgɔ caman bɛ na hali Mali kɔnɔ parce que an ka seko ni dɔnko u bɛ fɛ k'a dɔn u bɛ fɛ k'a faamuya a bɛ se ka baara di an ka denmisɛnninw ma an yɛrɛ y'o faamuya nin y'a san 2 ye an ye ɲɔgɔnjɛ dɔ kɛ Segu sujet dɔ kan n'o ye diplomatie culturelle ye pour que an yɛrɛ minnu ye diplomate an bɛ se ka baara kɛ cogo min pour que ka seko ni don k'o don ba la parce que n'an bɛ jamana kɔ kan ne tun ye ambassadeur ye États-Unis ne bɛ deli ka taa conférence kɛ université kɔnɔ mais n bɛ mɔgɔ minnu ye mɔgɔ 500 bɛ université kɔnɔ amphithéâtre kɔnɔ mais u ma deli ka Mali tɔgɔ mɛn mais ni k'u ma ko Tombouctou dɔrɔn u b'a fɔ ko oui k'an bɛ Tombouctou dɔn mais u ma deli ka Mali mɛn donc n'i ye Tombouctou tɔgɔ fɔ o yɛrɛ ye clé ye e bolo fɔlɔ pour que ka Mali ko nati mais n'i ye maliyɛnw yɛrɛ ɲini anw yɛrɛ t'a dɔn o nafa ye min ye an ka jamanaw kan n'i y'a lajɛ hali a bɛ bonya min da i kan sabula i bɛ kɛnɛma mɔgɔw b'aw bonya k'a fɔ ko ninnu ye jamanabaw de ye danbe b'u la dɔnniyaw b'u la donc et puis a bɛ se ka aw dɛmɛ fana ka nafolow sɔrɔ sisan kɛnɛma. kunnafonidilaw ni o ye an ka jamana kunnafoniko cakɛda ANCD ale ye ɲininkali kɛ mɔgɔw la jamanadenw ye hakilila di an ni jamana wɛrɛw cɛ ko ɲɛnabɔ taabolo kan an bɛ o lamɛn fɔlɔ ka sɔrɔ ka na segin ni ɲininkali ye o baara in kɛra ANCD fɛ ni o ye an ka jamana kunnafoniko cakɛda dɔ ye. La diplomatie malienne Mali ni jamana tɔw cɛ an ka ministre Ablaye Diop ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ bɛɛ ɲɛta bayɛlɛma belebele kɔnɔ min bala ka waleya ni Mali ka dafalenya sinsin ani a ka ɲɛkuntilenya kura fariyali ye an ka politiki ani an ka diplomasi kunkɔrɔtaw kan ka ye malidenw ka kow bɛɛ kɔnɔ an kan ka baara kɛ walasa o ka se ka waleya an bɛ min ɲini ministre Diop fɛ a ka taa n'a ye an b'a kɔ nin baaraw bɛɛ bɛ tali kɛ jamanakuntigi ka laseli min kɛra 22 septembre 2022 n'a ye Mali ɲɛta kuntilenna 3 kɛrɛnkɛrɛnnenw diyagoya Mali kow bɛɛ la. Et la défense des intérêts du peuple malien dans toutes les actions que nous posons. Il existe au Mali kɔnɔ diplomati caman bɛ yan minnu bɛ se ka jamana lafasa ministre Diop y'a jira diɲɛmaa la k'anw ye jamanaba ye k'anw ye jamana jɔlen ye a ye malidenw minnu sigilen don jamana kɔ kan hakili sigi u sigiyɔrɔw bɛɛ la. Vers leur lieu de résidence et dans le monde. Les actions menées a bala ka baara min kɛ a nafa sera jamana ani jamanadenw bɛɛ ma an b'a ɲini a fɛ a kana a bolo jigin Mali farafinna hali diɲɛ denmisɛnninw bɛɛ b'a kɔ denmisɛnninw lakununi bɛ se k'a dɛmɛ kosɛbɛ a ka diplomasi baaraw la minnu bɛ Mali sankɔrɔta hali bi Mali kura jɔli la. Que on le soutient vraiment et qu'on espère que le Mali sera vraiment le Mali kura que tout le monde rêve aussi. Lorsque nous parlons de Mali courage, n'anw ko Mali kura anw bɛ yiriwa sabatili de y'a kɔnɔ anw bɛ min kɛlɛ kɛ don o don a lawaleyali la malidenw jigi bɛ diplomasi kɛrɛnkɛrɛnnen kura min bɛ nɔ bɔ min bɛ se ka taa n'an ye k'an jigi Mali kura lawaleyali la. Un Mali prospère et uni. Ministre i bɔra ka jamanadenw ka laɲiniw lamɛn don nataw la sini ma sinikɛnɛ ma waati kuntala surun kuntala mangani ni kuntala jan kɔnɔ mun bolodalen no e ka minisiso bolo an ni jamana wɛrɛw cɛ sabatili la walisa Mali dɔ ka fara a lakodɔnni ni a damu bonyali kan diɲɛ bananku kan. An bɛ min ɲini sisan nɔ o ye baara min bɛ sen na ka o lataa ɲɛfɛ halisa. N'i y'a lajɛ san 2 san 3 an tun bɛ yɔrɔ min gɛlɛya tun bɛ yen kosɛbɛ an tun bɛ fɛ ka min kɛ mɔgɔ caman tun m'a faamuya sisan peut-être que faamuyali bɛ ka na dɔɔni dɔɔni donc an b'a ɲini an yɛrɛ ka mɔgɔw minnu bɛ ambassade ni consulat ani an yɛrɛ ani gouvernement mɔgɔ tɔ minnu b'an dɛmɛ parce que diplomatie tɛ an yɛrɛ dɔrɔn fana ye a fan dɔ bɛ bɛɛ bolo an ka continuer o baara fɛ pour que mɔgɔw k'an ka jamana lakodɔn u k'a dɔn maliyɛnw ka hakilinata ye min ye an bɛ fɛ ka baara jumɛnw boloda an ka jamana ye
k'a yira fana k'a fɔ an dayɛlɛnnen bɛ jamana tɔw ma an n'u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛ teriya ani bonya ka don an ni jamana bɛɛ cɛ mali bɛ continuer fana baara fɛ n'a bɛ fɔ min ma ko farafinna lakalani ani farafinna danbe n'o ye unité africaine an bɛ continuer ka baara kɛ o sira fɛ pour que farafinna jamanaw jɔyɔrɔ ka bonya farafinna jamanaw u bɛ se ka kala ɲɔgɔn na cogo min tagalen ɲɛfɛ an bɛ fɛ an ka baara sisan nɔ parce que an ye baara fan caman kɛ lakanani sira fɛ hali anw yɛrɛ minnu bɛ kɛnɛma an bɛ se ka dɛmɛw sara cogo min ka lakanani kɛ sisan an bɛ fɛ baara fanba ka kɛ n'a bɛ fɔ min ma ko diplomatie économique an ni jamana wɛrɛw bɛ se ka baara kɛ cogo di pour que ka a nafa ni nafasɔrɔ siraw k'olu lase an ka jamanaw ma secteur privé mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka na jamana wɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka baara kɛ n'an ye pour que n y'a ɲɛfɔ cogo min an ka sɔrɔfɛn ninnu olu bɛ se ka bayɛlɛma cogo di pour que an ka jamanadenw olu ka se ka nafa sɔrɔ a la o bɛɛ de y'an ka hakilinata ye sisan mais an ka hakilinata fanba o ye AES baara ye parce que AES min ye jɛkulu kura ye o de y'an ka priorité ye sisan parce que anw yɛrɛ an bɛ baara min kɛ an bɛ temps min kɛ AES baara kan an t'a kɛ baara wɛrɛ kan parce que an ka intérêt fanba bɛ yen de donc ka baara kɛ pour que AES jamana ka jɛkulu a ka sinsin a ka jamanadenw u ka nafa sɔrɔ a la ko minnu bolo dalen bɛ an fɛ AES la a bɛɛ ka se ka waleya pour que ka lakanani nati AES espace kɔnɔ ka sɔrɔ siraw yiriwa AES jamana kɔnɔ mɛ k'a kɛ fana AES ka bonya a ka lakodɔn an sigiɲɔgɔnw fɛ farafinna fɛ ani diɲɛ seleke naani na donc n bɛ fɛ sani ka barika fana da vraiment cɛ ni musow affaires étrangères la yan nɔ minnu bɛ an ka ambassade ni consulat ninnu na u bɛ ka cɛsiri min kɛ don o don sabula aw bɛ ne de ye kuma na su ni tile mais mɔgɔ caman de bɛ kɔfɛ minnu cɛsirilen bɛ an ka jamana in ye minnu bɛ jamana in fɛ minnu bɛ fɛ jamana in ka lakodɔn donc an bɛ fɛ ka surtout ka barika da olu ye. Ministre Abdoulaye Diop i ni ce. Hɛrɛ ni ce. Ibrahima Traoré ni ce. M'an ce ministre an b'i fo. An balimaw i ko n y'a fɔ kuma daminɛ la cogo min na ani an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ ko ɲɛɲɛnabɔ minisiri Abdoulaye Diop de tun don nin kɛnɛ in ye an ka jamana gouvernement o ka kɛnɛ sigilen ye kɛrɛnkɛrɛnna gouvernement ka kunnafoni cakɛda min wele ko SIGMA ani ORTM ani an ka jamana kunnafoni radio so tɔw walasa ka jamanadenw bɔ kunban na minisiri bɛɛ lajɛ k'i dantigɛ kelen kelen jamanadenw ye i ka minisiriso ka baara kelen na ani baara nataw la mɔgɔ mɔgɔ ye waati ta k'an lamɛn Mali kɔnɔ AES kɔnɔ ani diɲɛ seleke naani kɔnɔ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw kan bɛn waati wɛrɛ. Ayiwa nin bɛ dan sigi a ka su in na baabu la jani ale sanfɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka su timɛ da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma labanko ɲuman Ala k'o d'a ma a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma Falaye Keyita tun bɛ yan ni Keba Jalo n'Ala sɔnna ma kunnafoni bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 Ala ka dugu ɲuman jɛ.